balma joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔba aw minnu bɛ ka an ka fiɲɛ siraw lajɛ nin waati na a b'a dɔn k'a fɔ min ye juma mana se awa nɛgɛ kaɲɛ 20 o mana tɛmɛ ni sanga 30 ye min ye ni jɛmukan ye an ko a ma ko jama kodi an bɛ nin sigi aw ye a kun de ye jamana kɔnɔna la i b'a sɔrɔ kibaruyaw bɛ yen maaw da cayara kibaruya minnu na kosɛbɛ dɔgɔkun kɔnɔna la o kumana an y'a kanu ka nin kɛnɛ in sigi ka jamanadenw kelen-kelenna wele ka na kɛnɛ in ka yan walasa u ka se ka u hakilila di jamanaden tɔw fana ka se ka faamuya sɔrɔ minnu bɛ ka an filɛ nin waati na nin y'an sigilen o de kɛnɛ kan an balimaw bi ye juma ye a bɛ bɛn mɛ kalo o tile 3 san 2024 min ye babu 2 ye o b'an bolo bi fɔlɔ o ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na kumaw cayara kosɛbɛ an ka ayiwa député ladege minnu bɛ yen ni maa bɛ se k'a fɔ ten conseillers fana don awa minnu bɛ conseil national de transition kɔnɔna la olu de bɛ ka députés jɔyɔrɔ fa bi kuma cayara u nɔfɛ kɔsa in na k'a fɔ sariya dɔ bɛ yen o tun bɛ fɛ k'o ta nka min y'an ka jamana sariya bolo min bɛ yen n'o ye cour constitutionnelle ye ale ye sariya in lasegin u ma k'a fɔ ko sariya in man ɲi an bɛna an da don a la ayiwa o mana bɔ yen an ka babu 2nan o fana ye ayiwa kibaruyaw ye bi minnu fana bɛ jamana kɔnɔ n'a bɛ Sénat yɛrɛ o ye sigikafɔ min bɛ Sénat bi jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dialogue intermalien a laɲinina jamanakuntigi fɛ kabi san daminɛ yɛrɛ la awa tako fɔlɔw kɛra n'o ye awa sigidaw yɛrɛmarakafo kɔnɔna la ka bɔ yen ka na min ye marabolo kɔnɔna la sisan sigi kelen bɛ ka awa dialogue yɛrɛ kunbaba kɔnɔ n'o ye phase nationale min kan ka kɛ Bamako yan an bɛna an da don nin dialogue in fana na jaabi kun fɔlɔ minnu bɔra maaw ye laɲini minnu kɛ an bɛna an da don o la ka hakilila don olu kan o la an ye wele bila an ka ayiwa maa 3 ma minnu bɛɛ lajɛlen da bɛ jamana in kuma la maa fɔlɔ ye Yakuba Kulubali ale bɛ awa coalition de la société civile minnu fana ka awa baara ɲɛsinin bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma Mali kɔnɔ ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ maa welelen 2nan o ye Musa Jara honorable an bɛ se ka fɔ ten ale ye députéya kɛ Bamako sigida 4nan la ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ min ye Amadu Umar Jalo ale ye kunnafonidila ye a fana b'an ka kɛnɛ kɔnɔ an balimaw aw minnu bɛ k'an filɛ an b'a fɔ ɲɛna aw danse aw bisimila jama kodi ale kɛnɛ ka ɲininkali an b'a daminɛ ka sɔrɔ ka foli tugu o la honorable an bɛ taa e fan fɛ awa ɲininkali fɔlɔ min ni b'o k'i la o ye k'a fɔ e kɛra député kɔrɔ ye awa min ye conseil national de transition hakilila o de fɔra aw kɔ min bɛ nin waati in kofɔ kumaw cayalen bɛ sariya dɔ kan awa ko sariya in awa ko kɛrɛfɛ saraw ni hakɛw caman bɛ yen CNT maaw bɛ ka minnu ta ka di u yɛrɛ ma an y'a ye k'a fɔ sariya in taara cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ a ye sariya in lasegin k'a fɔ a ni jamana sariya sunba tɛ bɛn awa ko a ka lajɛ a ka segin ka k'a ka kura ye kuma dɔw b'a la olu fɔcogo ma ɲɛ fana ko fana n'i y'a lajɛ o n'a ta o ta CNT maa dɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko faranga foyi tɛ nin ko in na awa maaw bɛ ka musaka ko mun fɔ ko foyi ma fara u ka musakaw kan awa kibarala e bɛ mun kalama nin ko la Jalo n b'i fo ma an lajɛbaga ni an lamɛnbaga minnu b'an lamɛn bɔlɔlɔw ni fɛnw sanfɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'an ka doyen fo Kulubali ka Jalo fana fo effectivement n'i ye kibaruyaw jateminɛ nin wagati in na mankan cayalen don CNT ka kibaruya la notamment loi organique min bɛ yen nɔ n'a bɛ députéw ka musaka n'u ka prime n'u ka indemnité avantage fɛn fɛn kan ka d'u ma ni a b'o o kun kan o mankan wulilen don bi an bɛ se k'a fɔ mankan in wulila CNT yɛrɛ membre dɔw ye mankan in wuli mankan min yɛrɛ kun tɛ mais an bɛ se ka fɛn fɛn fɔ nin na bi c'est que u ye filɛ ka don débat min na nin ye a bɛ mɔgɔ jigila misɛnya a bɛ mɔgɔ jigi tigɛ Mali kurako la parce que prime abord CNT nana assemblée de nɔrɔ bila mais u ka règlement fɔlɔ talen ka taa assemblée la o sigiko fɔlɔ la a yirala k'a fɔ ko député tɛ mais malien ye mɔgɔ min ye i b'a dɔn kuma dɔw bɛ fɔ an bɛ jɔ kuma dɔw la ka sɔrɔ kuma ninnu bɛɛ n'a sansi don a fɔra k'u tɛ député ye o de fɔra bɛɛ lajɛlen y'a mɛn cour constitutionnelle fɛ a fɔra k'u tɛ député dès lors o kuma bɛ fɔ aw nana nɔrɔbila min na aw nana mɔgɔ minnu nɔrɔbila aw t'olu ɲɔgɔn ye aw t'olu sugu ye donc aw ni min ka kan aw kan ka sigi k'o fɔ mais an bɛ mun de jateminɛ
i b'a ye k'a fɔ an ye nin kɛlɛ fɛn fɛn fɛ kɛlɛ min wolola nin fɛn min na mɔgɔ minnu tun bɛ ka nin fɛn na ɲini mɔgɔw taara ko ka taa CNT a composition an tɛna an da don la parce que kuma ka ca mais i bɛ min kɔni jateminɛ dɔrɔn mɔgɔw kɔni taara nin yɔrɔ in na k'a fɔ ko musaka de bɛ sɔrɔ yen i y'a fɔ sisan k'a fɔ ko anw ye député kɔrɔ ye mais mun de ye nana ni mankanw ye ni anw yɛrɛ latagali n'an ka wuliliw yɛrɛ ɲinina parce que a fɔra ko député bɛ min yɛrɛ sɔrɔ ko ka ca mais an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ minnu y'o kɛlɛ kɛ ka na fo ka na se CNT formation ma olu yɛrɛ nana o musaka kelen ninnu yɛrɛ de nata kama olu nana o nata de kama sinon normalement u nalen u ka prime à bord u kun kan ka lajɛ bon anw tɛ député ye anw ni mun de ka kan anw kan ka mun de kan yɛrɛ ma n'o bɛ bɛn mɔgɔ ma parce que CNT ko kɛra problème ba yɛrɛ an fɛ yan i bɛ taa jateminɛ a composition n y'o de fɔ o kɛra mankan ba yɛrɛ est-ce que mɔgɔ minnu taara ninnu n'a baara ka kan u taara critère min na an tɛna don olu la olu bɛɛ ye débat wɛrɛ ye mais an ye min jateminɛ dɔrɔn an y'a ye k'a fɔ u nana musaka ko nin de la u nana u ma yɛlɛma don foyi kelen den kelen na député kɔrɔw tun bɛ min ta fɛn minnu tun bɛ yen nɔ dɔrɔn u nana dɔrɔn u y'o di olu yɛrɛ ma mais ni mɔgɔw dɔw bɛ bɔ bi ka t'u sigi bɔlɔlɔw kan k'a fɔ ko base juridique tun tɛ députéw tun bɛ min t'a la ni députéw tun bɛ min t'a la ni base juridique t'o la aw bɛ ka continuer k'o ta base juridique jumɛn b'aw ta la aw ye loi jumɛn ta k'a fɔ ko nin loi de filɛ nin ye ko nin de kan ka an permet bi an ka nin avantage sɔrɔ il y en a pas et on défie quiconque. Donc oui honorable oui on peut vas-y. Donc ni cour constitutionnelle n'a ye a ɲini k'a fɔ aw bɛ taa aw yɛrɛ kɔ dogo k'a sɔrɔ fana aw taara aw ye mɔgɔw dɔw fana nɔ minɛ nin fɛn kelen in de la aw taara sisan k'aw bɛ taa aw yɛrɛ kɔ dogo ni cour constitutionnelle ye arrêt bɔ k'a fɔ ko aw ka fɛn dɔw modifier a la moi je pense que aujourd'hui ça donne l'occasion aux Maliens d'ouvrir les yeux an ka ɲɛ yɛlɛn k'a lajɛ anw bɛ kan hinɛ Maliens na gɛlɛya min bɛ yen Maliens ka résilience bi a sara tɛ nin si ye a sara ye de bi an ka bɔ an bɛ baara kɛ Mali ye an bɛ faso in jɔ Mari kana lilayi kana law o de ye ko yɛrɛ mais k'a fɔ ko mankan bɛ wuli nin ko la bi nin ye kumasulu ko de ye nin ye kumajigin ko de ye bi anw mankan tɛ ka ye nin na CNT mɔgɔ mankan tɛ ka ye nin na mais min yɛrɛ ye anw yɛrɛ tɔɔrɔ parce que nous sommes députés d'une législature la 5e législature nkalon caman tigɛra bɔlɔlɔ ni fɛnw kan dɔw yɛrɛ ko ko hali mobiliw ni fɛn minnu bɛ yen nɔ ko dɔw ye député dɔw ye mobiliw ka mobili moteur bɔ ko ka taa n'a ye k'u nana sɔrɔ mobili moteur tɛ mobiliw la bi anw ka législature la ne yɛrɛ kelen bɛ se k'a f'i ɲɛna n'i ye véhicule numéro fɔ n ɲɛna sisan nin véhicule a tun bɛ nin tigilamɔgɔ de bolo tellement que les choses étaient organisées o cɛ tɛ yen bi min bɛ se k'a fɔ ko nin véhicule ko député dɔ o député tɛ anw na min kale o la bi o tɛ yen nɔ bi mais ni mɔgɔ ko dɔw taara ni o mobili moteur ko k'o moteur falen ko k'a donna ta bɔra tan donc ne kɔni bolo an bɛ fɛn min na bi n'an bɛ kuma fɛn fɛn fɔ an k'a fɔ ni tiɲɛ ye an k'a fɔ ni Mali jɔlikan ye mais e kana ka n'i dogo fɛn dɔ kɔfɛ anw bolo bi aw yɛrɛ mana mobili ko ni fɛn na parce que n'i ko député députéw bɛ bɔ yɔrɔw la prime dɔw ni fɛn dɔw bɛ yen nɔ ninnu bɛ ka taa olu accord yɛrɛ la représentativité tu représentes qui e ma élu e nommé na de tu représentes qui prime de représentativité ko kan ka fɔ yan wa prime de logement kan ka fɔ ninnu yan wa prime de monture kan ka fɔ yan wa anw nana ka na bila fɛn dɔ de kɔnɔ wagatinin dɔ de kɔnɔna la pour que ka fɛn dɔ de sɛbɛn anw bolo an kan k'an sigi dɔrɔn k'a fɔ u kan k'u sigi dɔrɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an nana bɛɛ b'i ka baara la mɔgɔ si ka baara tɛna tiɲɛ mɔgɔ si ka foyi tɛna tiɲɛ anw nana nin wagatinin de kɔnɔna la an k'a lajɛ nin sara ni an ka kan o ye misaliya de Burkina ta nin ye bi yan Burkina tɛ nin ye bi yan misaliya ba yɛrɛ tɛ Burkina ye bi yan olu tɛ hali u ka assemblée nombre yɛrɛ bɔ et puis u ye min yɛrɛ ta o dɔnnen yɛrɛ don mais n'i y'anw ta jateminɛ bi mɔgɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ tile kelen tɛ assemblée yɛrɛ ko dɔn u ma deli ka taa u fɛ yen deux mobili min u bɛ ka mobili min fɔ nin ye anw nana mobili ninnu sanna anw ka wagati de la mais a mobili ninnu bɛ cogo jumɛn bi n ko dɔw b'a mobili kɔnɔ u kɛlen don ka hali a plaques bɔ on reconnaît les voitures là à travers la circulation u t'a ta hali u ka dɔ yɛrɛ donc ninnu bɛɛ ye kumasulu ko de ye donc pour dire que aujourd'hui ko mankan de bɛ wuli ko CNT ka prime n'a ka avantage ko CNT kan k'i jɔ ni prime jumɛn ni avantage jumɛn ye. D'accord mais honorable sariya in loi organique yɛrɛ hakili la yani aw ka tɛmɛ a kun bɛ yen loi organique kelen min bɛ yen i y'a fɔ sisan loi fasugu jumɛn de don a bɛ mun de ko fɔ avantage fasugu jumɛn de b'a kɔnɔ mun ma se ka faamuya nin loi ko in na halisa. loi ko in ye min ye a bɛ taa députéw dɔrɔn a bɛ taa députéw de ye u ka prime n'u ka avantage prime ni avantage kun kan ka d'u ma sariya yɛrɛ kɔnɔna la o de bɛ fixer parce que n'o ma kɛ u bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ne bɛ n da masuyɛn ka yɔrɔ fɔ anw ka député dɔw yɛrɛ ye proposition kɛ a la o proposition de loi k'a la malheureusement
an ma se ka bɛn a la parce que a kɛra mankanba yɛrɛ ni fɛnw ye an ma se ka bɛn a la parce que o de kun fɔra ko ka taa n'a ye avantage dɔw kun fɛnna ka fara parce que loi kɔrɔman dɔ de bɛ yen député bɛ sara ni min base hali indemnité donc aw ka législature 5e législature kana 6e na hali sisan ale kelen de bɛ yen n'i y'a faamu bon loi kɔrɔ in de bɛ yan hali bi anw kun kan ka proposition dɔw yɛrɛ kɛ avantage dɔw dira n'i y'a ye bi an ka assemblée caisseurs ni a président ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi pôle économique la c'est à travers cette loi là o loi in b'a la mais fɛn wɛrɛw b'a la mais loi in de y'a bakuruba ye parce que u ye avantage dɔw ni indemnité dɔw accordé députés ye min adosselen tɛ loi la o de kɛra problème ye o min dira olu ma o CNT bɛ k'o kelen de ta donc ça veut dire qu'il y a angu sur aujourd'hui ni kan ka fɔ k'i bɛ sariya yɛrɛ boli yɛrɛ CNT mɔgɔw bɛ ka min ta yɛrɛ a bɛ ka boli jumɛn de la d'accord ba juridique ka fɔ oui Yakuba Kulubali an b'a dɔn k'a fɔ aw bɛ jɛkulu min na yuruku bɛ kɛlɛ ye awa fasodenw ka tɔgɔ la jɛkulu don o kuma CNT ko in aw fana y'a kibaruya mɛn cogo di aw bɛ nin bila minɛn jumɛn kɔnɔ n bɛ e yɛrɛ fo fɔlɔ n bɛ télévision radio Joliba na télévision baarakɛlaw bɛɛ fo n bɛ monsieur Diallo fo Musa c'est Musa non oui Musa Jara Musa ayi Amadou Diallo Amadou Umar Diallo Musa Jara donc n b'a fo ka waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ kuma min bɛ bɔ an da vraiment a kɛ faso jɔ kuma ye a kɛ hɛrɛ kuma ye donc ne kɔni bɛ se ka min fɔ nin ko in ye ko faamuyabaliya ani kodɔnbaliya de ye an b'o kɛnɛ de kan parce que problème ye mun ye problème juridique de ye fɔlɔ ani mauvaise gouvernance ko parce que ne bɛ jigin joona ne bɛ jigin 5e législature député de la parce que loi min bɛ yen ça c'est la loi de 2002 qui est en vigueur, qui n'a pas été, loi de 2002, on m'a remplacé ni loi organique Kouraye. Donc, loi organique Kouraye, min tuan kata, 5e législature, mon de tuan kota, bon, donc, on m'a se kota. Donc, vide juridique, au lieu décision, ni fait un boka, avantage du ouirement. Ka avantage du ouirement, ka som, comme à la fois, tu vois, ka sera adossé loi organique là. Bon, au foti be jona. O fɔti to olu de la i bɛ fɛ k'a fɔ a ma daminɛ bi o fɔti b'olu de la parce que o bɛ jamana yɛrɛ de tagabolo parce que c'est-à-dire jamana kɔnɔ min ka di min ye o de tun bɛ est-ce que a kun fɔ man di yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan dɔ sa n bɛ ka na o donc o kɛlen donc comme o vide juridique bɛ yen bon CNT mɔgɔw nana a fɔra ko aw tɛ député ye a ye conseiller de ye donc n'a tɛ député ye député ya avantage dɔw bɛ yen an m'an k'o dɔn a yɛrɛ ma mais malien paresse intellectuelle de bɛ malien na hein on ne fait pas d'effort sinon olu tun ka kow ɲɛɲini ka fɔ ka surtout sariya bɛ fɔ ko kɔnɔ donc olu tun kan k'u sigi a fɔra k'anw tɛ député bon an dun avantage mun bɛ yen o ye 2002 loi de ye loi wɛrɛ tɛ yen min bɛ avantage ninnu min bɛ yen sisan donc an b'a kɛ cogoya jumɛn juriste ni fɛnw b'a bolo donc olu de tun kan k'a lajɛ sisan u ka baara ni avantage mun ka kan olu tun kan k'o baara kɛ mais comme o baara ma kɛ donc sisan problème bɛ yen bon o bɛ bɔ mun na o bɛ bɔ jamana yɛrɛ mara cogo de la quoi parce que an tun bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn sariya an bɛ sariya ni fɛnw fɔ c'est un pays de droit mais c'est pas un pays de devoir bɛɛ ko droit mais mɔgɔ si t'a fɔ ne ka devoir ye mun ye kan ka mun kɛ pour ka ɲɛsin jamana ma mɔgɔ si t'o fɔ alors que ni droit bɛ yɔrɔ min na devoir kan ka kɛ mais Mali la o tɛ yen donc nin de ko fɛnkɛw ninnu nana ni nin ye sinon nin ye problème ye normalement nin tun man ka se nin na bon ne fana bɛ jigin politique mɔgɔ dɔw la kuma dɔw la fɛn dɔw bɛ yen olu b'a kɛ exprès pour ka jamanadenw la funteni ou donne des informations d'une certaine manière biaisée min b'a to pour que jamanadenw kɛ muruti ainsi de suite o man ɲi bɛɛ b'a dɔn sisan nin ko bɛ cogoya min na CNT na assemblée bɛ cogoya min na u ka règlement intérieur b'u bolo CNT fana ka règlement intérieur b'u bolo bon règlement intérieur la huis clos
ça c'est au règlement intérieur doye. Oui. Hein? Bon, mais ni mo bora ka fo ku ye o dogo ka ta o ye fenye o ye la wuli ma de quoi o mai aw dumba do ka règlement intérieur la huis clos bala. Bon, parce que jamana kelimbe yoro mi fin do sisan kuma il faut ange dobo kuma ina o b'a fɔ ko kuma kaɲi kuma baliya fana kaɲi, c'est-à-dire kuma maɲi kuma baliya maɲi, mais vraiment anw fɛ yan kuma kelen nege bɔlen don a nege bɔlen don. D'accord, mais Kulubali, oui, n'i y'a lajɛ ko a bɛ ko daminɛ la a fɔra dɔw yɛrɛ taara dɔw minɛna nin cogoya la sariya kelen nɔfɛ i n'a fɔ honorable bɔra k'a fɔ cogo min na, o kuma na aw minnu i n'a fɔ kuma min bɛ fɔ an b'a bila contexte kɔnɔ n'o ye Mali kura walima transition contexte kɔnɔna la, sabu maa caman bɛ ka jalaki bɛ o sira in de kan k'a fɔ cogo di mɔgɔ dɔw bɛ na députéw tɛ conseillers de don, o kuma na olu kun kan ka a lajɛ hali jamana yɛrɛ kama u nana sira min kan ka se k'a lajɛ ka sara du yɛrɛ ma min ma se nin yɔrɔ ninnu na, o kuma na o yɔrɔ in fana ni hali ni sariya b'u bolo nka danfara tɛ se ka ye o ni ɲɔgɔn cɛ. Ayi, ne ma fɔ sariya b'u bolo dɛ, ne ko de olu ye erreur de kɛ parce que a fɔra dans la mesure a fɔra k'a tɛ député ye, donc aw man kana ten avantage mun tun bɛ député bolo ko o travail a yɛrɛ la quoi depuis olu na kuma ne y'o de fɔ paresse intellectuelle de ye olu sɔrɔ parce que olu de tun kan ka baara kɛ anw ni députéw de ninnu kan mais anw tɛ député, anw ni mun de ka kan, olu nu min tun ka kan olu de tun kan k'o baara kɛ yan'u kɛ wari yɛrɛ tali daminɛ. Bon, maintenant, au lieu de voir l'Italie d'amener maintenant, c'est devenu un problème parce que on continuera ni vide juridique mi. Donc ça devient un problème parce que d'autres be kasola là. Donc maintenant, pour combler ces vides juridiques là, au fond il y a essayé ça que loi ninta pour que tu mina comme M. Jaraya fo tu mina, honorable Jaraya fo tu pour que c'est kodo. Kabi san ba fani mugani kilo fo ka se ça. Oui, bon, c'est pourquoi ayi ñoo de fo quoi. Bon, c'est pourquoi olu ya essayé, on va faire la loi d'état ça pour que kodo pour que mi be kasola so ñogon kana no soro après. Bon, ne bolo beye parce que uyuta ça dit wari jade fait quoi. Comme wari min be soro ala uyuta o jafe au lieu de que baraka kecho là pour que avantage ni fait mon no droit lendo ou be ko dungerema quoi. Bon, donc maintenant jigina yoro min bo nous là parce que oluba quand il venait beba donc que c'est la loi de 2002 qui est là, mais lui il laissait il y a loi warete. Bon, pourquoi au bas donc juriste ni fait on va le conseil juridique ou ba bolo pourquoi lu ba même normalement ou cas DFM ni fait nous parce que ni fin d'obe ni qu'est-ce bavier tu es ale kun fait comptable de bon parce que fin d'obe akana son ka signé parce que ni il y a des principes budgétaires qu'il faut respecter parce que ni base juridique te fait Kulubali ka fo fana charia yɛrɛ a proposera ka relecture ke o ye mi yɛrɛ bɔra CNT la n'a démissionné na k'a fɔ a bɛ taa ko wɛrɛ ko la min ye nin ko ninnu fana ye wari dunko la n'o ye Dabitaw ye colonel Dabitaw a fɔra k'ale de ye sariya in ta o kumana maa bɛ se k'o yɔrɔ faamuya cogo di ale dun fana bɔra CNT la k'a fɔ k'a bɛ t'i yɛrɛ bila sariya kan. N bɛ min f'i ye bɛɛ b'a dɔn CNT ni sigira cogoya min na a ma sigi sariya kan a ma sigi sariya kan mun na mɔgɔ naani dira dɔw ma u ye mɔgɔ fila ta o la olu tora mɔgɔ fila ta u ma sɔn k'o ta a kɛra u fɛn u taara u ka mɔgɔ mun les proches tout ça les amis u taara olu ta bon o de conséquences yɛrɛ de filɛ olu kan bi quoi hein o conséquences de b'olu kan bi donc ne kɔni bɛ se ka min fɔ vraiment maliyɛnw an k'a lajɛ c'est-à-dire ni an bilara baara min na an ka essayer ka baara kɛ a kɛcogo la quoi c'est ça qui manque au Mali ka kɛ ni ladiriya ye parce que olu y'u ta wari ko de fɛ au lieu de chercher à comprendre parce que n'i bɛ fɛn kɛ d'abord e de bɛ base juridique min b'a la e de b'o ɲini fɔlɔ et puis les financiers là aussi et ils auraient dû dire à ces gens faites attention
vous êtes en train de prendre des décisions pour qu'avantage d'Ouma, ce n'est pas au règlement et au niveau de l'Assemblée. Il faut une loi organique. Donc vraiment, il faut tout faire pour mettre les choses dans l'ordre. D'accord. Amadou Diallo, i kunnafondila ye, i ye kibaruya in fara ɲɔgɔn kan wa i bɔra kalama cogo di ni kuma min bɛ ka fɔ jamanadenw fɛ n'a kuma cayalen don k'a fɔ CNT ye ni sariya in ta e y'a bila mina jumɛn kɔnɔ? Bon, n bɛ n ka foli fara tɔw ta kan foli lase an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lamɛn minnu bɛ k'an lajɛ an b'u bɛɛ fo plateau sanfɛ yan nɔ ka olu yɛrɛ fɛnɛ fo barokɛɲɔgɔnw fo k'a yɛrɛ fo ani radio télévision so yɛrɛ ni kibaruya min filɛ a kun bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama ni kibaruya kun gérera a kɛcogo la a bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama a ma kɛ débatba ye parce que nin ye cour constitutionnelle ka baara yɛrɛ ye sariya fɛn fɛn tɛnkunnen bɛ sariya sunba la a tɛ se ka waleya ni olu mu hakilina di a kan donc u ka baara min don a dɔw bɛ ɲa a dɔw tɛ ɲa c'est à dire que u bɛ mɔgɔw ka baaraw de redresser ka baaraw labɛn ka bilasira ka mɔgɔw bilasira ka se ka hakilina fɛnɛ dɔw fɛnɛ di ko ɲacogo la donc u b'u ka cour constitutionnelle b'a ka baara de la mais CNT ye hakilina min ta ni k'a bila ka taa u ka o hakilina di olu fɛnɛ k'u hakilina di a kan o bɛɛ b'i ka rôle la seulement politique baara fɛnɛ don politique baara don politique mɔgɔw ɲɛ b'a la politique mɔgɔw ka occasion de politique mɔgɔw bolo ka tasara berenin ta u nɔfɛ bon n'i b'o o ko sugu ɲɛma i bɛ hakili to nin détail bɛɛ la a nana ko in nana fanga sɔrɔ cogo di dɔw y'u da don kunnafoni di cogo la n'u ka baara tɛ i ye CNT membre ye tiɲɛ don i bɛ politique baara kɛ tiɲɛ don nka kunnafoni baara o t'i ka baara ye ɔ ni i bila e bɛ fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ la? n bɛ fɛ ka min fɔ olu yɛrɛ minnu bɛ CNT kɔnɔ n'olu bɔra ka mɔgɔw jaabi k'u yɛrɛ jɛya k'u b'u yɛrɛ lajɛya o de ye fanga don kuma la o de la n y'a fɔ n k'a kun bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama wagati bɛ an bɛ wagati min na sisan minnu ye kunnafoni ni cari parce que a bɔra kunkurunin kunnafoni bɔra kunkurunin a morceau de bɔra ne ye morceau fɔlɔ min ye o ye 3 4 5 lignes comme ça ko cour constitutionnelle ye CNT ka loi dɔ rejeté a waati mɔgɔw ka jate yɛrɛ kun t'a kan voilà o tɛmɛna ten o kɔfɛ kunkurunin yɔrɔ nana bɔ o tɛmɛna u ye morceauninw fɛnɛ fili c'est à dire que ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na fɛɛrɛ bɛ mɔgɔ min bolo i fɛnɛ b'i jija k'a ka fɛɛrɛ ɲɔgɔn de ta minnu tun bɛ k'a bila petit morceau u y'a lawuli kama de stratégie de don stratégie de communication de don pour que ka se ka ninnu déstabiliser u tun bɛ min ɲini u y'a sɔrɔ donc petit morceau nana continuer dɔw fɛnɛ maintenant nana kuma ta parole publique ta ka kuma o ye opposants ye olu ye fanga sinaw ye bon nin fɛn sugu la i bɛ i hakili sigi kuma fɛ parce que kuma ye tɔ de ye n'a bɔra e da ka ban c'est fini e t'a bɔra la a bɛ bin kulo min kɔnɔ i ɲin kulo don wa i jugu kulo don wa i teri kulo don wa ala de b'o dɔn e t'o dɔn a kɔni bɔra e da ka ban a banna maintenant kuma taara taa cogo min na o de nana ampleur don ko la ka na fanga don a la ka na kɛ fɛn ye fɛn min ni mɔgɔw yɛrɛ hakili kun tɛ fɛn fɛn ma o bɛɛ nana bɔ a kɔnɔ parce que an bɛ wagati min na komi sisan jamana ka gɛlɛn ka se niveau min na fɛn fɛn tɔgɔ ko wariko n'o o tɔgɔ dar'i la o kɔni mankantan tɛ fiyewu parce que wagati ka gɛlɛn wagati min na jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ k'an k'an cɛsiri i komi dɔndɔli gɛlɛya ka gɛlɛya in kun o wagati kelen n'a fɔra ko aw yɛrɛ bɛ fanga ɲɛma aw yɛrɛ nana ka na wariko la ka na fɛn dɔw jate minɛ k'a fɔ ko o kun kan ka kɛ aw ye o kun kan ka kɛ ou bien o kun bɛ ka kɛ mais a kɛcogo kun man ɲi mais aw bɛ fɛ ka ko redresser aw ka fan fɛ aw ka hɛrɛ la
ka jamana kɔnɔdenw to yen nɔ yɔrɔ kɔni o n'i y'a ye CNT mɔgɔ dɔw bɔra i y'a fɔ sisan ka kuma est-ce que yɔrɔ dɔ la u dalen tɛ u yɛrɛ la k'a fɔ hakɛ dɔ de b'u bolo u bɛ se ka mun lafasa u kun hakili la k'a fɔ u b'u jo kan mɔgɔ bɛ hakili hali sisan u b'u jo kan u b'o kelen de kan dɛ a b'u hakili la k'u b'u jo kan bon i hakilina in ta ani réalité i hakilina ta ani a ko yɛrɛ est-ce que o ye kelen ye o tɛ kelen ye o bon ce n'est pas aussi donné à tout le monde yɔrɔnin kelen ka se k'a faamuya k'a fɔ ko jo t'u fɛ parce que a bɛ dɔw bolo a b'u ɲɛna k'a fɔ ko député tun bɛ min ta olu fɔra minnu kɔ ni dɔw yɛrɛ kumalasela dɔ ko kalo saba député ka lagosili sira fɛ ko olu tun tɛ ka kɛ ka ɲɛ ale yɛrɛ ye filili la o la fɔlɔ parce que o kalo saba député ninnu ma temps sɔrɔ ka foyi kɛ minnu olu fɔra minnu kɔ législateur min kɔ o législateur de ka problème y'o dɔn Isaac Sidibé kun y'o président o Musa ninnu ye voilà Isaac Sidibé kun y'o de président ye Jarasoba de kun y'o de questeur ye Mamutu Touré ale kun ye o Bavi ale kun y'o fɛngɛ dafu ye bon n'i ko e bɛna o justifier ni député ka wagati kunkurunin ta ye yɔrɔ kɔni o kɔrɔ e yɛrɛ min b'a kuma fɔ e yɛrɛ t'a maîtriser fɔlɔ bon mɔgɔ mana kuma dɔ e mana fɔ k'i bɛ kuma ɲɛfɔ e yɛrɛ tɛ ko min maîtriser yɔrɔ kɔni e bɛ confusion e bolo bɛ fɛn na e t'o ɲɛ dɔn mais n'u b'a ɲɛdɔn ninnu t'u sɔrɔ o n'u b'a ɲɛdɔn k'a fɔ ko fili don u filɛ ka don fili min kɔnɔ u t'o don o kɔnɔ donc u t'a dɔn de o n'i tɛ fɛn dɔn i b'a ɲini k'a dɔn de comme cɛkɔrɔba bɔra k'a fɔ cogo min na n'i t'a dɔn n'i nana bila ko kɔnɔ i t'a ɲɛdɔn transition ma daminɛ ni transition na 92 transition kun bɛ yen 2013 transition sigira nin ye transition sabanan ye démocratie ko in na Musa Tarawele ka transition fana kɛra Musa kɛlen ka Modibo ka fanga ntaraki de 68 à 78 Musa Tarawele fana y'o kɛ transition na o kɛra cogo di o bɛɛ ye modèle de ye i bɛ se k'i inspirer min na ka baara dilan ka ɲɛ mais ni e nana ka na o si m'o si jate minɛ Musa ka kuma de don wariko ja don i n'a fɔ Yakuba y'a fɔ musaka diyara an da o kuma don Musa ka min fɔ o de don kɛlɛ kɛra kɛlɛ ma kɛ jamanadenw kama kɛlɛ kɛra bolokɔnden t'an sini bɛ n yɛrɛ ma parce que dɔw ye député ya ɲini o ma député ya sɔrɔ o taara opposition na o taara bɛ ka kɛlɛ o kɛlɛ nana diya u la donc u nana don député tun bɛ yɔrɔ min na u ye député min ɲini normalement la u nana sɔrɔ n tɛna fɔ infraction na sa mais o y'a sɔrɔ par la petite porte par la petite manière bon est-ce que o ka hakilina ni mɔgɔ min bɛ jamana fɛ o ka hakilina ye kelen ye c'est pas la même chose o tɛ kelen ye quoi bon ne bolo de toute façon ne bolo kunnafoni di ne bolo kun ka baara to kunnafoni dilaw bolo n'a ma ɲa direction de la communication min assemblée la olu kun kan k'u da bɔ a la k'a to direction de la communication bolo o ka communication gérer parce que communication institutionnelle communication institutionnelle la olu tɛ se ka bɔ ka kuma ten et puis c'est un dialogue entre des institutions donc ni fɛn sugu la sisan membre dɔ man ka ye k'a fɔ i bɔ ka justification dɔ man ka bɔ ka dɔ i ka ko justifier ça veut dire que hali u bɛ rôle min na u m'u ka rôle yɛrɛ maîtriser fɔlɔ parce que dans le dialogue entre les institutions aw bɛ ɲɔgɔn redresser de o de ye complémentarité dans le fonctionnement de la République i mana fili yɔrɔ dɔ la dɔ bɛ yen nɔ k'i corriger n'o tɛ yen nɔ c'est pour cette raison institution bɛ fanga bɛ di bɛɛ ka se ka bɛɛ corriger bon n'a fɔra ko o correction na aw yɛrɛ bɔra ka polémique créer ça veut dire que aw bɛ rôle min yɛrɛ la aw m'o maîtriser fɔlɔ et puis surtout il y a un manque de respect pour la population. D'accord. Honorable, est-ce que nin yɔrɔ la aw misali bɛ se ka ta aw kan k'a fɔ aw kɔnna ninnu ye aw ye député ye voté kɛra aw ye ninnu dun a fɔra k'olu ye conseiller ye ka tɛmɛ nin sira fɛ est-ce que CNT bɛ se ka jɔrɔ k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma nɔminɛ bɛ se ka y'a la i n'a fɔ dɔw fana nɔminɛ nin ko kelen in na cogo min na. Bon kuma bɛ o yɔrɔ yɛrɛ de la o kuma bɛ o yɔrɔ de la comme cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min na il y a une loi quand même l'ordre organique qui est là min ma modifié assemblée kan ka marcher ni min ye ça c'est la loi des députés ko k'ale bɛ jigin aw la o yɔrɔ la i bɛ se ka voilà a bɛ se ka fɔ k'a bɛ jigin comme n y'a fɔ cogo min na an ka président de commission dɔ tun bɛ la commission de loi n'o ye Zumananci Dunbiya ye il a fait la proposition
ani an président de commission dɔw yɛrɛ an ye ɲɔgɔnya kunna k'a kɛ pour que a présenter bureau de l'assemblée la pour que a ka se ka kɛ a ka proposer a ka programmer an ka se ka voter mais ça n'a jamais u m'a kɛ u ka baara ye quoi u m'a k'u ka baara parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o fɛnw bɛ yen nɔ anw nana wagati min na c'était une assemblée post crise parce que IBK nana fɛnw bɛɛ bilara ɲɔgɔn kan an nana o cogoya de la an nana ye k'a fɔ baaraba yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ prime ni indemnité dɔw fɛnw dɔw kun tɛ yen nɔ an y'a ye k'a fɔ ça s'imposait c'était capital nécessité yɛrɛ kun bɛ yen nɔ donc il fallait que olu de ka kɛ i n'a fɔ commission ka taa bɔ ka taa gouvernement ministère ni fɛnw na ka taa contrôle yɛrɛ kɛ an ye nin loi voté sisan nin loi bɛ sen na sisan nɔ an ka taa ka taa o n'a ɲɔgɔnna dɔw loi de restitution ayi o ni restitution tɛ kelen o ni restitution tɛ kelen o ye ça rentre dans le cadre de contrôle de l'action gouvernementale an y'a ye k'a fɔ ça c'est important parce que an basculé la budget mode programme na an basculé le budget mode programme na il fallait que an ka taa ka to o lajɛ gouvernement bolo an y'o bɛɛ y'o salué o donc le budget en mode programme a suivi ba yɛrɛ bɛ assemblée de bolo a suivi ba bɛ assemblée de bolo donc an y'o prime dɔw voté on s'est dit que il faut que nous a ka se ka adosser loi dɔ la donc loi organique modification a nana o cogoya la le président de la commission loi a fait une proposition dans ce sens là jusqu'à présent la proposition là existe ni a bɛ yen donc an bolo n'o ma kɛ o ye assemblée ɲɛmɔgɔyaso et voilà qu'il paye les frais aujourd'hui voilà qu'il paye les frais aujourd'hui mais min kun kan ka se ka nin bɛɛ ban anw ka assemblée kɔfɛ 6e législature nana kɛlɛba yɛrɛ nana o kɔfɛ et assemblée ko yɛrɛ de kɛra mankan o la n y'o de fɔ kuma daminɛ na parce que bɛɛ ye député i b'a dɔn député filɛ bɛɛ b'a fɛ ka kɛ député mais député yɛrɛ ko man di mɔgɔ si ye o fana ye député ka problème ye parce que o entre guillemets o ɲɛmɔgɔya modèle min bɛ yen parce que a bɛɛ b'a fɔ ko sɔrɔ de b'a la sɔrɔ b'a la couverture bɛ yen nɔ n'i kɛra ye i bɛ se k'o bénéfice sɔrɔ i n'a fɔ immunité parlementaire donc mɔgɔw b'a na bɛɛ b'a fɛ ka k'a ye mais député yɛrɛ ko man di mɔgɔ n'i kɛra ye kaban i ko man di mɔgɔ a ka gɛlɛn ni hali i ka parti la mɔgɔ i ko man di mɔgɔ caman ye donc o fɛn bɛ yen donc CNT min nana anw bolo o de tun kan ka kɛ organe ye min kan ka nin bɛɛ yɛrɛ corriger non seulement k'u yɛrɛ ta fɔ parce que olu ye organe transitoire de o organe transitoire kɔfɛ déjà que député dɔw ye loi fɛn dɔw ta u yɛrɛ ye min tɛ sariya kɔnɔ la olu de tun kan u bɛ taa wagati tali bɛ se u ma wagati wele bɛ bila u ma wagati ko ka fɛn banna o tun kan ka sɔrɔ olu ye loi organique in ta ka sɔrɔ fɛn ma t'a la mankan t'a la wa t'a la désormais maliyɛnw ko député yɛrɛ sara ka ca nin ka k'a la nin ka k'a la parce que kɛlɛ kɛra o de kan donc olu tun kan ka se k'o kɛ o t'u yɛrɛ sara ye dɛ député minnu bɛ na anw kɔfɛ ni élection kɛra nin de fɔra parce que assise nationale dialogue national kɛra nɔ assise nationale dialogue fondation kɛra o a fɔra ko ka dɔ bɔ nin fɛn ninnu bɛɛ la mais n'a aw minnu nana o kama aw m'o baara kɛ an ye misaliya ta mɔgɔ min y'a kuma yɛrɛ fɔ ça c'est un de nos camarades Arama Ben ye nin kuma fɔ don min na k'a fɔ ko anw bɛ ka n'ale mobili ko la u ye mobili d'ale ma ale y'i ba ka mobili la u ye sara min d'a ma ko ale mana sara ko kama a ko k'ale mana sara kama mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ n'u banala ni dɔw nin tora la ale y'a ka sara ta ka d'u ma mais CNT membre dɔw ye mun fɔ ils l'ont traité de qui donc an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ la i b'a faamuya depuis yen k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ kɛlɛ min na Mali ko kɛlɛ tɛ mais yɛrɛkun kɛlɛ de don sinon an kun tɛ bin kɔnɔ bi halisa yɛrɛkun kɛlɛ de bɛ hali bi yɛrɛko kɛlɛ de bɛ yen n'i y'a ye mobili ko kumaw bɛ ka mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko mobili t'an bolo k'an bɛ taa mobili san toi tu es là e bɛ mobili ko kuma fɔ yan nɔ tu as ta voiture i tɛ taa mission foyi la assemblée tɛ se ka mission min organiser ka voiture CNT tɛ se ka mission min organiser tu n'as même pas besoin d'utiliser ta voiture. Mais pourquoi les gens veulent aujourd'hui rester dans les véhicules, mais qu'un véhicule au octroyer ou là pourquoi? Parce que les gens aspirent au confort, au luxe, à l'opulence. Ou des problèmes barrés. Il y a une kuma beka chabi c'est dit, on a kuma d'amener là. Au moment où le peuple est résilient, ni fait mon mangante ka boka ni kuma su nous faut quoi. Diallo l'a dit. Fait ndo beno no dodaka tema dodaka. Doka. Nini de bora sa ko men yere kunga ko mi mene kunga ko ne yere ba fo. Nta fo kanye. So ma fɔ ni fili ye mɔgɔ a bɛnnen don mɔgɔ wɛrɛ da kɔ ni ninnu tun ye nin est-ce que o de ma ko in yɛrɛ kuma yɛrɛ caya o de ye kuma in caya ye parce que i b'a bɛɛ ye bi k'a fɔ a bɛɛ b'a fɛ ka kɛ i n'a fɔ ko député bɛ cogo min na an bɛ ka tɛmɛ député yɛrɛ kan pour dire que k'a fɔ u bɛ baara dilan an dun m'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen nɔ minnu bɛ député ka baara kɔnɔ olu tɛ se ka min kɛ n'o t'u ka baara yɛrɛ kɔnɔ parce que la cour constitutionnelle a été très claire par rapport à ça mais ne bɛ jigin fɛn fɛn na nin yɔrɔ in na o ye cour constitutionnelle yɛrɛ de cour constitutionnelle de kan ka nin bɛɛ arrêter dans un pays normal. Alors, on a avantage une prime à tout le monde le savait. La Cour constitutionnelle qui est là,
qui est l'élément régulateur. Aujourd'hui, il est averti par rapport à la constitutionnalité. Ou bien, Nini Sarasumba ben, Nini Sarasumba te ben. On tape, mais tu as commencé à la joie. Parce qu'en tant que nous m'avons dit, moi, il y a à publier. CNT Mogon Nana, si j'aime législature Mogon Nana, ou Nana, à quel autre à quel na. CNT Mogon Nana, hier, Coco Mogon député, ou Nana, ou Nana avec un manque. La Cour devait dire arrête. Aïe, Johnny Royna. Avec un effet avec un anis à la donc cour fana ye ko ye ka to ye comme si olu ni fɛn Mali yɛrɛ problème ba ye mais est ce que ni charia fana ma taga ɲɛsi cour ma k'a fɔ ayiwa hakilila dini cour bɛ se ka hali n'anw bɛ se ka loi dɔ voter an bɛ se ka loi dɔ voter sa cour b'a ye k'a mɛn dɔrɔn k'a fɔ a y'an fɛn dɔrɔn a bɛ s'auto-saisir ka a b'a kɛ ça c'est le rôle de la cour constitutionnelle donc ni nin baara ninnu bɛ ka kɛ nin waleya ninnu bɛ ka kɛ cour y'i sigi fo CNT yɛrɛ ye fɛn dɔ dilan ka taa o fɛ yen nɔ olu ka u ka arrêt bɔ kan donc ça ne peut pas marcher. À un moment donné, on doit pouvoir dire arrêtez. D'accord. Alors, Yakuba, aw minnu bɛ n'a bɛ ko yurugu ka kɛlɛ est ce que nin bɛ se ka bila yurugu min kɔnɔ wa waati min na a fɔ ko jamanadenw k'u cɛsiri awa fɛn dɔ bɛ ka dogo ayiwa ni bɔ kɛra kalama cour constitutionnelle ka wuli ka jɔ fɛ est ce que nin bɛ se ka bila yurugu min kɔnɔ sabu dɔw bɛ bolola nin waati na sariya ɲɛkɔrɔ nin ko in na a fana bɛ bila jamana foroba nafolo ka i bolo don a la k'a k'i sago ye a bɛ bila o min kɔnɔ. A bɛ bila sariya sɔsɔ min de kɔnɔ parce que sariya sɔsɔ n'i ye fɛn d'i ma sariya sɔsɔ kɔnɔ o ye komi i ye faso ta ka sɔrɔ ni min man kan quoi donc o bɛ bila yurugu fɛngɛ kɔnɔ bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ nin na vraiment Mali ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ quoi sinon mɔgɔw bɛ hakili ye ko maliyɛn parce que adamaden yɛrɛ de tiɲɛnen don Mali kɔnɔ quoi parce que mɔgɔw bɛ k'a fɔ cogoya min na ko fasoko fasoko tɛ maliyɛn dusukun na o non parce que mɔgɔw bɛ k'an ni burkinabé kɔnɔ an ni burkinabé tɛ kelen parce que la révolution c'était de 1960 à 1968 il y avait la conscientisation il y avait au Fengo Toumé Modou Cléla mais Moussa Clé est tout comme ça mais quand les événements de masse a mené un système politique au en cas mode de vie détérioré quoi hein façon kanu bora adamadenw dusukun na a kɛra taɲinibugu ye quoi hein bon taɲinibuguya in o tɛ se ka bɔ ye avec un bâton magique c'est pas possible donc a ko bɛ kɛ mɔgɔw bɛ ka min fɔ parce que bi ne t'a la ne bɛ nin fɔ mais sini ne e b'a la e tɛ fɛn fɔ hein a bɛ dilan cogo di a bɛ dilan cogoya min na nin dilanni c'est-à-dire il faut parce que an bɛ min na nin ye nin tɛ révolution ye quoi Mali bɛ système min kɔnɔ révolution tɛ quoi il faut vraiment une véritable révolution populaire parce que n'an b'a fɛ a kɛ yɛlɛma dɛ sinon nin changement donc nin fɛn fɛn kɛra Mali kurako kuma bɛ se ka e bɛ fɛ k'a fɔ de ko an ma para foyi ta wa foyi parce que c'est-à-dire saupoudrage de do yɛlɛma yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni nin hakilinaw ye parce que c'est les mêmes hommes quand tu prends l'administration c'est les mêmes hommes depuis près de 30 ans et bɛ se k'o changer cogoya jumɛn quand tu prends Tchekoroba Kelemu depuis combien de temps on ne fait pas confiance aux jeunes quand tu prends le dialogue intermalien à l'époque moi j'ai écrit j'ai dit que le dialogue intermalien est mal parti. Comment vous pouvez prendre quelqu'un comme le président, comment vous pouvez prendre quelqu'un comme le président de Tapikal Poulakou, comment vous pouvez prendre quelqu'un comme le président de Dina Dougon? Hein? Oui, donc vous voulez faire les changements, mais vous voulez faire les changements avec les gens du passé. Il faut faire confiance à la jeunesse qui ne sont pas mouillés dans certaines situations.
na nye jeunesse fo CNT ko ina elle a des jeunesse in côté ça au jeunesse in côté hein au jeunesse in côté parce que olu beye au jeunesse soit mouye bon kuma do be afoli antenne ka mai hein amina ni dusu mo dusu cheni quoi sinon beba do CNT in sigara tu comme parce que CNT ni c'est comme des courtisans hein il y a beaucoup de courtisans là-dedans donc OK askichugo manyaw fenyuman tsika bo kono d'accord parce que BAE est sigili là ya au Keraïba faut fadenya de CNT ni gouvernement. Est-ce que ça vaut la peine? Et tout le monde a vu les résultats que ça a donné. Les grands partis politiques ont soutenu, ont vraiment été victimes après. Hein? Donc il faut ni abikoke aya keni akili quoi. Bon Mali la odete ka fo awba ambe minyi na mo bebe min fola de aba fola ka da wire ka intérêt kan parce que fasu ko ate mo shi tusukuna mbo vie ni min bala ni min tala odun jorona ko jorona ko de il faut c'est une situation à craindre parce que ni min tala o de o be critiquer alors que nous lu bala ou te fin fort. Non, va ira ko Bon, premier ministre Koro Dobe, allez koko, allez kuma do fofo. Bon, alors que 600, allez Kalo Damado de premier ministre là, depuis aller Bora là, avantage mon bedi premier ministre Koro Mamuna, allez Maseka Fombe Djeko. Hein? Allez te bara la gouvernement ça. Avantage bon Pinochet nous dobe bora ou premier ministre a venu 20 ans voici ça olu besoin na sako depuis 91 olu bo avantage bo olu bolo pourquoi au avantage nous doit se supprimer hein ou ka sara ou ka fait un bolo mais alibi olu be gouvernement devait chauffeur tout moi gouvernement devait faire un bedi olu ma aw basi ko aw la je ka fogo yelema bina do jamana ko aben agli jigi kuma ro parce que awati ni na yoro au premier ministre Koro ni fait avantage do de accorder là depuis nous venons attendre non c'est parce que quand il est venu il a voulu faire un changement notoire dans ce sens là parce que akoko olu état les anciens les communes de l'état là munu yɛrɛ bɛ retraite la k'u dɔw ni fɛn dɔw bɛ yen nɔ k'u dɔw ni fɛn dɔw mankan bi parce que k'u dɔw bɛ condition dɔ la ko k'a essayer prime ko ninnu nana o sababuya de la c'est pourquoi les députés aussi la 5e législature u ye fɛn dɔw ye ka fɛn dɔw voter mais aujourd'hui au premier ministre ni au ministre kɔrɔ mɔgɔ minnu ye fangaya ta hali président kɔrɔw ni premier ministre kɔrɔ avantage dɔw votera ka oui ye kuma fɛ o yɔrɔ la clé d'accord oui Yakuba kuma donc ne kɔni b'a min fɔ vraiment ni problème ni normalement comme Diallo a fait ni la communication de crise ça c'est une science à part maintenant ni problème beni chua là ati normalement au te boka kumate ou hein comme c'est une communication institutionnelle comme il a dit c'est pas des députés de venir répondre à ça. Et puis, comment les choses peuvent se retrouver sur les réseaux sociaux. Il faut que... Est-ce que c'est pas les réseaux sociaux? Non, parce que entre des institutions, et c'est pas sur les réseaux sociaux que les choses doivent paraître. Hein? Est-ce que c'est solution manquée ou est la follow? Réseaux sociaux. Hein? Avec fait dura jamana kunganga ibayo habita la gestion du pouvoir c'est la discrétion. Maintenant il faudra entre deux institutions les choses se retrouvent sur les réseaux sociaux. Bon, on doit chercher qui met ça sur les réseaux sociaux. Franchement, parce que en Beiro mina 600 ne be jigi au cour constitutionnel là ne be jigi CNT mo là mais ni mi 600 en que solution yini na parce qu'on a autre chose à faire minti yere sama kuma bani parce que malien bétam mi perdu daji uniforme ka énergie uniforme perdu ñon sin sama ni ñon bulu samana nambo ke akli di la
pour que jamana be gɛlɛya min kɔnɔ an bɛ se ka solution sɔrɔ courant ko la cogoya jumɛn an bɛ se ka solution sɔrɔ jamana économie bɛ nin cogoya la bon économie an ye sira min ta est ce que o ye sira ye min bɛ se k'an dɛmɛ ka an ka jamana fɛn kɛ an kan ka nin réflexion suguyaw de kɛ o mais ɲɔgɔn sama ne bolo vraiment kun t'a la a t'an na taga yɔrɔ si bon politique mɔgɔ dɔw bɛ yen olu b'u ka kɛlɛ la olu b'u ka fanga ɲini na bon e fana nin dun n'i ye jama la su ka bila mɔgɔw la ka fanga ɲini bon i ka da la tout le monde a vu c'est les gens qui ont fait le coup d'état qui ont soutenu Ibeka pour qu'il vienne au pouvoir ah la bana cogoya jumɛn ah ma ban coup d'état kelen na ou bien d'accord donc vraiment ne bolo mɔgɔw k'i sigi mɔgɔw k'i baara kɛ politique mɔgɔw k'i baara kɛ ka kuma dabila u k'i baara kɛ ka c'est-à-dire projet de société ɲɛnɛmaw k'u olu élaborer k'u des concrets quoi k'u yira jama la pour que cogoya min na jama bɛ se ka k'u fɛ n'u kɛ fanga ɲini quoi mais o ka fisa ɲɔgɔn na gosi nin ye e bɛ nin na gosi ne nana e bɛ ka min fɔ i tɛna se k'a kɛ bon jama bɛ tila ka révolte i kama an bɛna an ta kɛ nin na an tɛna ɲɛ ye donc il faut que vraiment il est temps maintenant qu'on arrête cette situation ne kɔni bolo dɛ il faut qu'on arrête cette situation là ces débats inutiles là nafate fɛnw dɔw la yɛrɛ sama fɛn minnu bɛ se ka régler ka sɔrɔ a ma se kuma ni fɛnw na an bɛn'o bila sur la place publique mɔgɔ minnu kan k'u mɔgɔ minnu b'a ɲɛdɔn olu b'u hakilina fɔ mɔgɔ minnu t'a ɲɛdɔn bon finalement les gens sont dans au lieu que les mɔgɔw kɛ informer mɔgɔw bɛ désinformer de donc nafa jumɛn de b'o la donc ne bolo vraiment il est temps que les gens, les Maliens se ressaisissent. D'accord. Mɔgɔw k'a lajɛ ka segin kɔ kuma ninnu Amadu Jalo Amadu Umaru Jalo o kuma na n'i y'a lajɛ nin cogoya la mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka o kuma na sariya in bɛ sabu sariya in taara cour constitutionnelle ɲɛkɔrɔ cour constitutionnelle tilala k'a lasegin hakili a kan ka taa o cour constitutionnelle kelen ɲɛkɔrɔ ka tila ka observation kɛ o kuma na sariya in a bɛ to yen wa ou bien ni sariya in i y'a fɔ cogo min na cour constitutionnelle kan ka sariya in bɔ yɛrɛ de wa walima a ko tɔ e ɲɛ b'a la cogo di. Non, charia, Cour constitutionnelle ma charia a rejeté. Non, ma fo a y'a rejeté. Mɔgɔw k'a faamu. Cour constitutionnelle ma ban charia in na. U ye a lasegin, u y'a kalan ka yɔrɔ dɔw b'a la, majɛ dɔw b'a la, u y'o majɛw ɲɛfɔ. Yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kan ka falen i n'a fɔ misali la majɛ ye mun ye o de ye u ye indemnité minnu di u yɛrɛ ma indemnité minnu fɔ ko kan ka di u ma indemnité de représentativité indemnité de logement indemnité de carburant indemnité de u y'a cité mais a ɲɛfɛ u ma montant k'a la c'est-à-dire u ma wari k'a la wari min kan ka nin kan ka bɛn ni représentativité o premier nin ye o premier filɛ a wari ye nin ye a indemnité kan ka di bon n'a bɛ di fɛnɛ a wari kan ka kɛ nin ye bon o de o ma o ko o ɲɛfɛ a bɛ komi n'i taara ne ye teri ye e ye ne bɛ fɛ ka e dɛmɛ n ye chèque signé k'a d'i ma montant min b'i yɛrɛ arranger ko k'a la donc a bɛ komi u y'o de ɲini constitutionnel fɛ chèque en blanc o ye o aspect deuxième aspect ye jumɛn ye o ye indemnité de comment dirais-je min bɛ di président ma min bɛ bila voilà ko fond de souveraineté o fond de souveraineté cour constitutionnelle ko non assemblée président wo premier ministre wo fond de souveraineté man kan ka di nin si ma jamana ɲɛmɔgɔ de ye souverain ye jamana ɲɛmɔgɔ de ni fond de souveraineté ka kan tɔ ninnu assemblée président wo premier ministre wo fond spécial de kan ka d'u ma u bɛ se ka magoɲɛwarininw sɔrɔ fɛn min kɔnɔ ka se ka o ko dɔw kɛ donc o de kan ka di CNT fɛnɛ président ma donc fond de souveraineté tɛ ko fɛnɛ u ye sarako kuma fɔ le salaire cour ko non aw ti fonctionnaire ye aw ti agent contractuel ye aw ti agent salarié ye aw ye représentation de ye
donc o la fɛngɛ de kan ka d'aw ma indemnité de kan ka di aw ma salaire bɛ di mɔgɔ min bɛ sara de ta mɔgɔ min bɛ baara kɛ n'a ka a b'i balo a la n'i ye manœuvre ye n'i bɛ sara ta i b'o ta fo ka taa saya s'i ma c'est à dire hali ni mɔgɔ y'i ta patron y'i ta patron min kɛlen bɛ k'i affilié NPS la normalement ni i kan ka mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara kɛ bɛɛ kan ka baara kɛ ka se ka sécurité sociale fɛnɛ ka k'i la pour que n'i taara retraite la don min na ni kɔrɔ nana dɛsɛ kɛra i ka se ka couverture sɔrɔ sécurité sociale sira kan donc ni mɔgɔ o mɔgɔ b'o o cadre kɔnɔna la donc i bɛ sara ta n'i taara retraite la i bɛ continuer ka pension ta o bɛ ta de fo à vie hali ni tɛ yen i muso b'a ta i denw bɛ se ka dɔw bénéficier donc o ni nin tɛ kelen ye nin ye fonction min don i bɛ soit i bɛ élu de normalement ni élu la mandat de don wagati a b'a daminɛ nin na a bɛ ban nin na donc indemnité de bɛ d'i ma sara tɛ se ka d'i ma parce que daminɛ don b'a la ban don b'a la i n'a fɔ kuma tɛ o ye député élulenw ye kuma tɛ minnu yɛrɛ ma élu yɛrɛ n'u sugandira ten dɔrɔn ka da sababu dɔw kan. donc est ce que ninnu sariya yɛrɛ ɲɛkɔrɔ u n'a ka kan wa. bon sariya yɛrɛ n'i ye ne yɛrɛ ɲininka. sabu député dɔw ko an ma ko mɔgɔw bɛ k'olu jalaki nka olu n'a ka kan sabu a fɔra olu ma k'olu nana ka na assemblée jɔyɔrɔ de fa transition kɔnɔna la donc loi organique min don olu n'a ka kan wa a kan ka di olu ma maaw hakili la k'olu bɛ ka dɔ farali min kɛ u ka saraw kan ko dɔ fara n ka tɛ sariya tara cogo min na u fana bɛ fɛ k'a ɲini de ko mɔgɔ bɛ ka yɛrɛ jɛya ko kuma min fɔ k'o fana tɛ ko nka k'olu bɛ fɛ k'a jira jamanadenw na min tun bɛ yen olu bɛ fɛ k'o bɔ yen n'o ye k'a fɔ ka député kɔrɔw ye a sumani min kɛ ka kɛ u yɛrɛ kunna olu bɛ fɛ ka bɔ o minɛn kɔnɔ i n'a fɔ député dɔw y'a fɔ an ɲɛna cogo min CNT membre n tama a bɛ fɔ nin de ma ko question de bon sens tubabukan de don n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na bamanankan na c'est à dire ko dɔ bɛ yen hakili de b'a dafa quoi d'accord n b'o fɔ mun na kunun e ye kɛlɛ kɛ ko e ye dɔ kɛlɛ o tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la e y'o kɛlɛ k'o ka mara kɛcogo man ɲi maa ma gɛrɛ e yɛrɛ de y'a kɛ ka muru ni fɛnw ta ka don dugu kɔnɔ excusez moi ka gabakuru ni fɛnw ta ka don dugu kɔnɔ ka tasuma don dugu kɔnɔna la ka mɔgɔw bali u ka to ka baaraw la fo ka to wolo fanga yɛlɛma la. u kan ka sigi yɔrɔ min na o fana tiɲɛnen n'o ye assemblée nationale. voilà fo ka to wolo fanga yɛlɛma la jagoya la hali assemblée bɛ ka député ko min fɔ mɔgɔw taara yen nɔ ka taa assemblée jeni ka taa ORTM jeni o bɛɛ kɛra fanga yɛlɛma in de kɛlɛ ɲinini na o kɛlɛ tun bɛ mun kan ko i bɛ ka n'a ka mɔgɔw ma fanga minɛ ka ɲa bon n'a ma ɲɛ ko aw y'olu kɛlɛ ko i bɛ ka n'a ka mɔgɔw ma fanga minɛ ka ɲa olu kɔni binna yɔrɔ min na kɔni aw man ka talo yen nɔ o de y'a bon sens ma yɔrɔ ye o de kama n y'a fɔ n ko dɔw ye député ya ɲini ka tɛmɛ normal sira fɛ vote sira fɛ normal sira ye vote de ye u m'o sɔrɔ bon ni ye occasion ye u bolo tun u tun bɛ ka député ya ɲini ni ŋaniya min ye n'o de ye k'u ka jamana mara o cogo yɛlɛma ni tun ye occasion y'u bolo u ka se k'o waleya k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la jamana tun tɛ ka mara ka ɲa Burkina ye coup d'état kɛ an kɔfɛ o mais Burkina coup d'état yɛrɛ n'anw ta tɛ ka situation kelen ye o an ta ye révolution populaire de ye a kɛlɛ daminɛ depuis 2018 élection présidentielle la fɛnkɛ tɛ législative tɛ a daminɛ depuis 2018 élection présidentielle la IBK ka sigili la IBK ka deuxième mandat ko depuis o kɛlɛ wulila o ko dala jɔra négociation kɛra o ko jɔra législative de nana kɛ ngo tuguni mankan commencé ka wuli dɔɔni maintenant mankan yɛrɛ nana wuli cogo di mankan yɛrɛ nana juguya crise de covid de senfɛ profitera o de mankan senfɛ parce que gouvernement ko ka yɔrɔw datugu mɔgɔw kana gɛrɛ ɲɔgɔn na baaraw kana kɛ donc a kɛra degunba ye baarakɛlaw ma o degun nana wolo révolte la Sikaso a nana wolo révolte la Kayi donc kɛlɛ yɛrɛ M5 kɛlɛ nana don o de kɔnɔ rappel historique la M5 kɛlɛ nana don o de kɔnɔ ni jama la muruti ka kɛ fanga kan n'a ye ma ɲɛ aw ye jama la muruti ka kɛ fanga kan ko fanga kɛcogo man ɲi n'olu binna yɔrɔ min na a bɛ se ka tablo in na cogo di ni olu ye ni avantage bɛɛ di u yɛrɛ ma et aujourd'hui
aw yɛrɛ ka laɲiniw ka wulikajɔ kama o assemblée président kelen o bɛ kaso la bi o ka caisseur bɛ kaso la bi o ka directeur de finance bɛ kaso la bi hali ni mɔgɔ ma fɛn f'i ye i tɔgɔ kɔni man ka ye ko dɔ la hali ni mɔgɔ ma fɛn f'i ye i yɛrɛ kan k'a dɔn kɔni k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n kun man ka ye nin na ça c'est juste une question de bon sens et c'est pour cette raison ne b'a fɔ n ko Maliki Diaw ma félicitations a n'a tɔ 5 ninnu minnu ye coup d'état kɛ félicitations mun na n tɔma ni fanga tun ma dafiriw ninnu ka don petite porte fɛ assemblée la est ce que an tun b'u jogo yɛrɛ dɔn wa donc minnu ye coup d'état kɛ u ye baara ɲuman de kɛ u y'a to an bɔra mɔgɔ caman jogo kalama donc u kan ka fo o la o n'o y'a sɔrɔ olu kun nana jamana kama Maliki Diaw ka baara tɛ nin ye o Maliki Diaw ye sɔrɔsi de a b'o de dɔn a ka taa politique baara kɛ o ye coup d'état ye ni Maliki Diaw nana wari ɲini na aw de b'a fɔ a ye président tiɲɛ na an ye i bɛ ka kɛlɛ an b'a kɛlɛ nin kama n'o don an bɛ bɔ i kɔ donc ni Maliki Diaw filila fili 2 3 4 olu ta ye parce que nin ye ka i tugu ka kɛ a bɛ fɔ nin de ma tubabukan na ko délit d'initié k'a dɔn ka tila k'a kɛ a b'i ɲɛna k'i bɛ se ka mɔgɔw tromper k'i dogo k'a kɛ mais malheureusement bɛɛ fana dɔɔnin kalan koyi bɛɛ fana dɔɔnin kalan bɛɛ bɛ dɔɔnin dɔn ko mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ min ɲɛ bɛ i birilen na d'accord i mini dogo cogo o cogo dɔ ɲɛ bɛ i birilen na dɔ bɛ k'a jateminɛ i nɔfɛ dɔ bɛ ka jateminɛ i nɔfɛ o donc i mini dogo cogo o cogo o tigi b'i ye o i mana essayer k'a dabiri cogo o cogo o b'a dayɛlɛ parce que o bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ e kan donc pour moi nin ko in kuma se nin bɛɛ la yɛrɛ fili kɛra vous avez voulu rectifier une erreur fili kɛra la i ma silence ɲɔgɔn tɛ nin bɛɛ la le silence c'est la meilleure forme de communication dans ce genre de crise makun il y a une direction de la communication de l'Assemblée nationale qui travaille avec les médias a y'u bila ɲɛfɛ u k'u ka baara kɛ mais n'a y'aw pan k'aw bila o place la il est cool a b'a ta dɛ o b'a yira k'a fɔ honorable Musa Jara sini ma sinikɛnɛ ma furanjɛla fanga min filɛ sisan n'a ye dɔw nɔ minɛ est ce que sini fanga kura mana na CNT membre bɛ se ka jɔrɔ wa k'a fɔ ayiwa ko dɔ kɛra kunungo u caman bɛ se ka jɔrɔ sini fana n'u tɛ fanga la wa u kan k'o de jɔrɔ yɛrɛ olu kan k'o de jɔrɔ c'est pourquoi an bɛ segin a kan n'i y'u yɛrɛ ɲininka sisan aw bɛ ka musaka min ta aw bɛ k'a ta sur quelle base u b'i jaabi mun na base t'a la ni base t'a la n'a fɔra k'a fɔ ko an bɛ yuruguyurugu ni fɛnw de kɛlɛ e bɛ k'a ta kɔni base t'a la i kan ka ɲɛfɔli fana kɛ o ye wajibi de ye o mais n ye kuma daminɛ ni min ye n bɛ bɔ nin kuma in la n'o de nin kɛlɛba min kɛra ka na pour que ka na nin organe de la transition nin sigi cɛkɔrɔba y'a fɔ Olivier Kulubali y'a fɔ kuma soulèvement populaire de kɛra an ye min yɛrɛ minɛ révolution ye ka sɔrɔ révolution tɛ parce que ni révolution do on dit que les révolutionnaires est le premier sacrifié et le dernier servi mais an y'a ye k'a fɔ minnu ye nin fɛn in porté n'u taara ɲɛma n'u y'a institution accès sɔrɔ a institution la bi ils sont les premiers servis et le peuple ne mérite pas ça ni ye peuple ka gɔrɔn ye mɔgɔw bɛ kuma in cayara ka fɛn n y'o fɔ parce que mɔgɔw ye fɛn caman kun embargo tɛ embargo ye an ka vie chère ni fɛn fɔ an ko de ko ka taa n'a ye dɔrɔn a ka taa sira kelen kan halisa dɔw b'o kuma la voilà donc an bolo n'a bɛ taa sira kelen ni si tɛ fɛn ye o n'a bɛ ka taa sira kelen kan mɔgɔw tɛ kuma o parce que an ye kɛlɛ in daminɛ o de kan ko an b'a fɔ kɛlɛ in mɔgɔw kɔnɔ de ko kɛlɛ in ko dɔ kɛra la an ma foyi kɛ kɛlɛ in na fɔlɔ foyi ma kɛ kɛlɛ in na fɔlɔ donc il faut que les gens redescendent sur terre la an k'a ye k'a fɔ an wulila fɛn min kama n'o ye ka yuruguyurugu opulence ni fɛnw kɛlɛ i n'a fɔ régime i bɛ ka kɛlɛla cogoya min na anw mankan tɛ ka bin nin fɛn kɔnɔ i n'a fɔ Jalo y'a fɛ cogo min na donc minnu nana ils devaient montrer le bon exemple ye mun ye k'a yira k'a fɔ anw nakun tɛ mobili ko ye anw nakun tɛ wariko ye anw nakun ye fasoko de en un moment donné n y'o fɔ il faut que le pouvoir arrête le pouvoir anw bɛ jamana min kɔnɔ bi c'est la séparation des pouvoirs
pouvoir exécutif B, pouvoir judiciaire B, et pouvoir législatif. Bini pouvoir législatif c'est qu'à faut pouvoir exécutif ɲɛna k'a fɔ ko nin maɲi n t'a la ni judiciaire c'est qu'à faut législatif ni a ko non dan ça veut dire que tiɲɛ t'a an ka ko la et c'est ce qui manque aujourd'hui ni cour constitutionnelle c'est qu'à faut CNT mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ aw bɛ ka nin min kɛ nin tɛ sariya ye tiɲɛ la ça veut dire que an ma bɔ an nɔ la c'est tout comme ni CNT yɛrɛ tɛ se k'a fɔ président aw ye nin budget in kɛ tan ou bien a ye nin kɛ tan nin maɲi ça veut dire que an ye fɛn min ta k'a yira peuple la fɛn jɛlen tɛ fɛn nɔgɔlen don quoi donc ça n'a pas de sens donc ni dun y'a jateminɛ bi o ko ninnu bɛɛ de bɛ yen et mɔgɔ minnu y'a daminɛ ko olu mankan ninnu kɛ olu de traitera fasodenjugu ye ce n'est pas faire pour la publicité pour Ben il a toujours comme dit ça Ben ka problème daminɛna mun fɛ quand a wulila budget ko la k'a fɔ ko présidence budget yɛlɛna CNT budget yɛlɛna an mago tɛ nin mobili ni nin fɛn na pour quoi faire an k'a lajɛ degun min bɛ population ni fɛn ma mangoya daminɛna depuis yen alors que consciencieusement an b'a dɔn k'a fɔ u nana o de kama si tous les CNT s'étaient mis dans cette dynamique là wallahi sisan n b'a sɔrɔ peuple kɛlen don k'o porter sisan n b'a sɔrɔ peuple kɛlen don k'o porter mais ni mɔgɔw nana k'a fɔ i y'o kumanin kɛ u b'a fɔ ko nin nalen don nin tɛ fɛn nin tɛ fɛn min ma nin ye fatɔ de ko ye an k'an ta ɲini an ka taa n'a kɛra ta ɲini bugu ye a bɛ i n'a fɔ peuple bɛ mɔgɔya peuple malien dun ye fɛn min ye a ka résilience ka bon kojugu mais n'a dimina diɲɛ don o don fana ne ɲɛ tɛ foyi la min bɛ se k'a lajɔ donc an man kan tɛ ka bi o yɛrɛ de kɔnɔ transition nana ka action ba minnu porter hali sini an bɛ transition fo la parce que a ye sira kura de yira maliyɛnw na les 517 recommandations des assises nationales u ye action prioritaire dɔw ta o la k'olu da qui sont des bases irréversibles mɔgɔw y'u yɛrɛ ye o la o maintenant n'an tɛ continuer n'o dynamique ye a bɛ na ni hakilina wɛrɛw ye mɔgɔw la o tuma mun de don donc o action minnu filɛ nin ye prioritaire minnu taara constitution nouvelle constitution ko b'o la o corruption bɛ kɛlɛ kɔnɔna la o an bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ nin kuma fɛn fɛn nin bɛɛ bɛ kɛlɛ kɔnɔna la mais si au même moment ni action ninnu de fana bɛ ka bɔ donc a bɛ mɔgɔw kuma sulu donc an bolo an bɛ yɔrɔ min na jamanakuntigi yɛrɛ ko ministre tɛ u ka sara sɔrɔ ka ɲɛ dɔw ko ko CNT ka ci ko de ye nin ko in yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔw dusu suma est ce que o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye walima cour constitutionnelle bɛ se ka i jɔ a jɔyɔrɔ la cogo di ka CNT bila a nɔ na walima ka nin sariya in lakile sabu jamanadenw bɔra a kalama kama a kɛra kunnafoni a dira cogo min na Amadu y'a fɔ cogo min na a kɛra kunnafoni ma di a di cogo la min kan ka fɔ o m'a fɔ a ye fasoden caman dimi. Voilà ne kɔni fɛ ni sariyako min filɛ nin ye n bɛ segin a kan sariya in bɛ ta la loi 2002 la n'a kan ka modifier a bɛ modifier k'a dilan k'a bɛrɛ bɛn k'a tɛgɛ ka bɛn député de ma pas les membres du CNT pas les membres du CNT donc olu yɛrɛ man kan tɛ k'a ta ye sur mesure ka taa bɛn ko anw b'a nafa sɔrɔ olu tɛ o kama olu nana k'a réguler de transition ye fɛn dɔ de ye an bɛ kow dilan k'a sigi régime normal min bɛ na an b'a dilan k'a sigi o ɲɛ maintenant n'anw nana de k'an b'a modifier ko k'an yɛrɛ kɔ dogo yɔrɔ kɔni depuis ye fili bɛ yen parce que aw ta tɛ o c'est pas fait pour vous vous n'êtes pas des députés c'est pas fait pour vous donc aw yɛrɛ bɛ yen tan aw ye on dit que vous êtes des conseillers conseillers ni min ka kan selon l'arsenal an ka arsenal juridique et financier là je pense que o kan ka octroyer o la o bɛ se ka kɛ o les services financiers u bɛ se ka na ni proposition dɔw ye min bɛ se ka lajɛ ka adopter k'o di CNT mɔgɔw ma olu b'o kɛ k'u ka baara kɛ o kɛnɛ la a kɛra san kelen a kɛra san fila ye a kɛra san saba ye ninnu kɔni y'u ta ye mais ni député nana prochainement i n'a fɔ constitution y'a yira cogoya min na sénateur fana kan ka na constitution kura b'a yira cogoya min na voilà ce que les députés les sénateurs là o kan ka fɛn min bénéficier o ye nin de ye loi in kan ka modifier dans ce sens là mais n'a aw taara n'a ye aw y'a ye sisan k'a fɔ ko a ko siranko dɔ la parce que anw bɛ ka fɛn dɔ ta fɛn min t'an ta ye il faut que an ka nin voter pour que ka kɛ couverture ye an yɛrɛ kan ça veut dire que aw yɛrɛ b'a dɔn ko enjeu min b'a la ani danger min b'a la donc ils ont voté et la cour devait être quand même capable de dire cette vérité là. D'accord. Cour ka tiɲɛ fɔ o b'an bila ka taa dialogue intermalien an b'a dɔn k'a fɔ ale daminɛna n'o ye sigikafɔ min fana laɲinina jamanakuntigi fɛ colonel Asimi Goyita ko jamanadenw ka sigi ka kuma gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ jamanadenw yɛrɛ dama ka se ka fura sɔrɔ a la awa a tako fɔlɔw kɛra n'o ye phase communale ye ka taa se phase régionale o fana kun jɛra dɔgɔkun laban tɛmɛnen na ka daminɛ awa nin mɛkalo tile 6 ka taa kun cɛ tile 18 na awa min ye phase nationale o kan ka kɛ Bamako yan nɔ n'i ma fili o kuma na yanni o ka se jaabi kun fɔlɔ minnu bɔra Yakuba Kulubali n bɛ taa i fan fɛ jaabi kun fɔlɔw la an ye minnu ye an ye minnu fɔra kunnafoni sɛbɛn kɔnɔ n'an ye olu ye o ye k'a fɔ ko
awa transition ka dɔ ka fara kan jamanakuntigi k'i kanbɔ awa politique tɔn dɔ ka bɔ o tɔn hakɛw la a n'a a ɲɔgɔnna caman awa jaabi ninnu na e sera ka mun sɔrɔ an yɛrɛ tɛ mun kalama. Jaabi ninnu na vraiment n'i y'a lajɛ ne ma satisfait comme il le faut parce que d'abord a fɔra ko accord tɛ yen ko an bɛna sigikafɔ de kɛ pour que maliyɛnw bɛ se ka bɛn cogoya min na parce que ne bolo ne ma yɔrɔ y'a la min bɛ ka maliyɛnw ka bɛn sira tagama quoi. Oui. A dun fɔra ko bɛn non oui o de fɔra kɛ mais o ye terme de référence mun fɛngɛ mais réalité la débat réalité la ne ma o yɔrɔ y'a la quoi. O kuma mun de bɛ mɔgɔw bila ka ni recommandation ninnu kɛ bon est-ce que o t'a yira ko u ɲɛ bɛ fɛn dɔ la. Comité de pilotage de tun kan ka recadrage kɛ quoi parce que ne yɛrɛ bolo ne ma yɔrɔ y'a la min bɛ k'a fɔ bon gɛlɛya nin de y'a to depuis quelques années an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bon a ɲinikun de pour que an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ terrorisme b'an kan rébellion b'an ye bon an bɛ se ka mun de kɛ pour que terrorisme ni rébellion ni o bɛ se ka nɔgɔya jamana kɔnɔ bon ne m'o yɔrɔ o kuma y'a la quoi bon donc n'o kuma dun ma y'a la vraiment président ye min ɲini a ma taga o sira fɛ quoi parce que déjà ni accord tɛ yen accord tɛ yen bon gɛlɛya mankan dun bɛ jamana kɔnɔ bɛnbaliya population dɔw bɛ ɲɔgɔn na bon est-ce que ka ni min kɛra nin ye tan o bɛ se ka na ni o solution ye wa pour que gɛlɛya min bɛ population ni ɲɔgɔn cɛ k'o bɔ yen donc ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne ma ne y'a faamu recommandation est-ce que mɔgɔw tɛ fɛ ka ɲini furanjɛla fanga ye ko minnu daminɛ baara minnu daminɛ lakana kow ni fɛn caman u ka se k'o tɔ lase est-ce que o tɛ dɔw ka laɲini fana kun ye n'u ko dɔ ka fara transition kan. ayi marifa fana ni gansan o tɛ se ka kɛlɛ in ban parce que kɛlɛ in souvent c'est profond parce que pour kɛlɛ in yɛrɛ n'i ye gouvernance mauvaise gouvernance sen bɔ a la. Parce que moi j'étais, depuis les années 70, j'étais dans la région de Mopti, tout ça là. Mais je sais, à l'époque, c'est-à-dire gendarmes, justice, ça ne se passait pas comme ça devait. Il y a Fladoni, Dobe, Blagnon, à tribunal bi se ka san 5 san 4 kɛ u b'o a tɛ fɛngɛ bon population bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ bon tant que ni olu solution ma sɔrɔ la gouvernance administration yɛrɛ baara kɛcogo n'olu m'u baara kɛcogo yɛrɛ yɛlɛma commandants kana taga kɛ préfets kana taga kɛ comme ils sont des demi-dieux là-bas faut k'o de dabila. Il ne faut pas que les magistrats aussi ou que critiquent tiens kan pourtant que nous faisons parce que comment on a folie mandi donc et bolo kuma jumɛn kun kan ka fɔ min ma bon mi kan parce que ani am ka kɛ ni jaabi min na parce que ne bɛ min na ko ka dɔ fara transition janya kan o fɔyɔrɔ tun tɛ dialogue ni o parce que o fɔra kɔrɔlen ka tɛmɛ o ANR la o fɔra ka ban ko ka dɔ fara transition kan bon o fɔyɔrɔ tun tɛ nin o u ye mun wɛrɛ fɔ encore ko ka Asimi Goita colonel n'ale bɛ jamana k'ale k'i kanbɔ jamanakuntigi nɔfɛ ani politique tɔnw ka dɔ bɔ o bɛɛ fɔra ka ban parce que ne yɛrɛ kɔni bolo gɛlɛya de bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn kuranko gɛlɛya ni économie ça ne marche pas bon ne ɲɛ tɛ o proposition na min bɛ taga dans le sens de olu sensu la quoi sinon ne kɔni bolo sigikafɔ ka ɲi dɛ mais aw ko dialogue c'est-à-dire c'est pour que paix bɛ na anw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na bon n'i y'a fɔra paix bɛ na o y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na olu dɔw bɛ fɛn ne m'a fɔ c'est-à-dire chose les Al-Gabas et fait nous ne tout quand olu ma parce que ils ont les mains souillées de sang mais société civile dɔw bɛ dans les nord qui sont peut-être représentatifs
représentative olu bɛ se ka wele k'olu hakilinaw ni ɲininka k'olu associer débat la pour que cogoya min na gɛlɛya min bɛ o milieu ninnu na o dɔ cogoya an ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ka solution sɔrɔ o gɛlɛyaw la quoi. I ka misali dɔ la an ka babu dɔ in na i ko ko munna Pravital Pulaku ɲɛmɔgɔw tɛ wele Jina Dogɛ ɲɛmɔgɔw tɛ wele Dana ambassade ɲɛmɔgɔw tɛ wele ka e tun bɛ fɛ ka mun fɔ o yɔrɔ la. Ayi ne ko de ne bolo olu de tun man ka ta ka bila commission tun man ka le président d'une organisation à base ethnique là tun man k'o de dɔ ta ka kɛ commission président k'o kɛ ayi k'o kɛ commission président quoi parce que lui c'est-à-dire quelqu'un qui est déjà concerné par le problème bon ni e taara ni mɔgɔ min qui est concerné par le problème non n faamuya n m'a fɔ olu kana k'a la dɛ mais ale man ka débat diriger parce que tɔ ninnu minnu qui ont des organisations à caractère ethnique là et est-ce que souvent se sentir à l'aise aw taara dɔ ta k'o k'a ɲɛmɔgɔ ye bon dɔw fana dun bɛ yen olu b'u ka siyaw représenté la. Bon, est-ce que olu bɛ content? D'accord. A tun kan ka taa mɔgɔ de ta min da tɛ nin si la k'o dɔ kɛ ka commission pilotage di olu ma comme ça u bɛ bɛɛ traiter sur le même pied d'égalité mais ne ye défaut fɔlɔ min y'a la o kɛra Pinochet yɛrɛ nommeli ye quoi. Dialogue comité pilotage. Non, moi je n'ai pas du tout apprécié ça. Parce que c'est un homme du Sérail. Il a fait tous les régimes depuis depuis Moussa. Parce qu'il était avec Alpha quand Alpha était ministre de la jeunesse. Au temps de Moussa. Donc, c'est quelqu'un qui est un homme du Sérail. Donc, c'est-à-dire c'est un homme du système. C'est un homme qui a été formé dans le système. Donc, alors que c'est le système là qui a amené les difficultés que nous sommes en train de traverser. Est-ce que lui, il peut proposer des solutions idoines pour résoudre les problèmes que lui-même il a contribué à créer? Ne bolo tout en cas mot d'État, nous daté, nous ma femme nous chaman tout ça. Espérance pour au pays. Il y a des personnes et ressources, des valeurs. Mais toujours les mêmes personnes. Il va falloir me dire que jamana kono olu mɔgɔ kelenw kɔ. O fana cɛ man ɲi. Amadou donc ne yɛrɛ défaut fɔlɔ min ye dialogue intermalien na o kɛra o ye. Bon a tɔ ninnu sa comme je l'ai dit tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ka paix ko ni fɛnw ne kɔni m'o sira ye dialogue thématique la Amadou Umar Diallo kuma bɛ ka kɛ min kan o ye bɛn jamana ɲɛtaga lakana ko dialogue phase communale ni régionale jaabi minnu bɔra hakili la i b'a kalama jaabi minnu bɔra n'i b'a kalama ani sigi kɛmɛ ka min kɔnɔ est-ce que a bɛ se ka da ɲɔgɔn kɔrɔ? Bon, nin ye fɛn dɔ ye fɛn min ko man nɔgɔn parce que minnu taara technicien minnu taara ka a ko labɛn n'u ye hakili bakuru jateminɛ kuma bɛ se ka kɛ min kan jamana ka lafiya kɔnɔna la n'a fɔ ma ko thème baara kɛr'o kan bɛnkɛr'o kan o de fɛn fɔra kumakɛlaw ye bon min bɛ bɔ kumakɛlaw da o fana tɛ se k'o conditionner dɛ c'est-à-dire o fana tɛ se ka mɔgɔw ka laɲini ye min ye mɔgɔw dusukun min b'u dusukun na ka taa kumakɛlaw la ka t'o fɔ o fana tɛ se ka pression kɛ mɔgɔ kan o la dɛ donc ne bolo min bɛ mɔgɔ dusukun kan maa tɛ se ka maa bali ka i t'a fɔ quoi n'an ko liberté kɔni min bɛ mɔgɔ dusukun na a b'o de fɔ min ka d'a ye a b'o de fɔ e ka hakilina bɛ se ka kɛ yen mais ale fana b'a hakilina t'a fɔ donc baara bɛ kɛ ni o de ye pour moi o ti problème ba y'a ko la problème bɛ se ka kɛ min ye nin bɛɛ bɛ se ka problème bɛ se ka kɛ min ye o de ye jamana yɛrɛ taabolo n'an ko ko Mali kura tɛ da ye dɛ kuma ka nɔgɔn
manikura ye kɛwale de ye hali thématique ni ye thématique ta a bɛɛ bɛ kɛwale de nɔfɛ hali n'a fɔra f'a ka waleya a mana kɛ kuranɛ kolo sɛbɛnnen ye cogo o cogo e mana kɛ alimami ye e b'a fɔ i ka kɔmɔgɔw ma ala ko k'an ka kɛ tan a y'o lajɛ a k'o kɛ mais ne yɛrɛ kɛwale aw kan'o lajɛ yɔrɔ kɔni a ma taa fɔlɔ dɛ bon ko mana kɛ ten tɔ o de ye problème ye ne bolo dɔ ka fara transition kan o dɔ ka bɔ a la o nin si tɛ problème yɛrɛ ye maliyɛn yɛrɛ fɔlɔ maliyɛn an yɛrɛ ne ko an ye maa sugu jumɛn ye bi an ye maa sugu jumɛn ye bi kunun an ka maakɔrɔ minnu tɛmɛna kunun taabolo minnu tun b'olu bolo o taabolo est-ce que an b'o kan halisa wa o n'an to ka mun y'an bɔ o kan mɔgɔ hakilitagabɔlaw b'a fɔ ten maa i bɔyɔrɔ n'o ye kunun ye n'i m'o jateminɛ i ka bi baara la sini i taayɔrɔ b'i kamana gan bon problème an bɛ o de gɛlɛya kɔnɔ effectivement n'i ye maakɔrɔ ka kuma jateminɛ jo b'a bolo Mali problème filɛ nin ye Mali fɛn filɛ Mali fɛngɛ ninnu baara ninnu depuis san joli maa kelen de bɛ ko bɛɛ ɲɛma les mêmes personnes reviennent à tout moment denni kɛra olu kelenw de tun bɛ denni na i bɛ k'a ye denni min organiser olu kelenw de tun bɛ denni na o filɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ nin fɛ ANR kɛra ANR kɛra u tun b'o la nin fɛnɛ la u filɛ nin fɛnɛ la mais est ce que olu nɔ don jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tɛ olu sugandi est ce que olu bɛ na n'u yɛrɛ ye non Ntɔma o fana non Ntɔma ni jamana ɲɛmɔgɔw nɔ b'a la mais ni i karande fumier dalen b'i ɲɛkɔrɔ a bɛ ye man di quoi comme maliyɛn fama yɛrɛ en général maliyɛn fama yɛrɛ a tulo kuma duman fɔla de ka d'a ye ni kuma tiɲɛ fɔla ye mais a tɛ ka fɔ k'u tɛ tiɲɛ fɛ dɛ wa a tɛ ka fɔ k'u tɛ tiɲɛ ɲini dɛ u bɛ tiɲɛ ɲini u bɛ ko ɲɛɲini u b'a lajɛ an bɛ fɛ ka nin an bɛ fɛ ka kɛ tan ne ko n'an y'a kɛ tan tɔ a bɛ ɲa tan wa n'an y'a kɛ tan a bɛ ɲa tan wa mɔgɔw bɛ yen ministère la yen nɔ cɛkɔrɔbaw bɛ yen il y a des anciens minnu da tɛ nin si la minnu mago tɛ foyi la u mago tɛ wari la u mago tɛ foyi la u mago tɛ jɔyɔrɔ la u bɛ to ka baara la u bɛ segin o mɔgɔw bɛ yen olu bɛ se ka ɲininka mais ko bɛɛ de bɛ kɛ komi Musa y'a fɔ cogo min na ko bɛɛ kɛra ka bɛn éliminer ka bɔ o cɛ la parce que ale tɛ suruku kɛlɛ suruku jɛ n'i ye bakasi kɛ e tɛ to yen bon c'est les mêmes personnes les mêmes pratiques les mêmes modes opératoires o la an tilala donc an solila ka bɔ mais a ma taa ma o de la souvent Asimi yɛrɛ hinɛ bɛ ne minɛ walayi parce que ale ni a tɔ ninnu écran de film c'est à dire quoi u ye fanga don min u ye i bɛ ka minɛ ka taa n'a ye Kati o la n bɛ politique mɔgɔ dɔw jaabi kuma dɔw la démocratie i bɛ ka taara minɛ a ka so jɔn y'i jɔ ninnu n'a cɛ k'a fɔ président élulen de don a man ka minɛ o kɛra o Venezuela u ye coup d'état kɛ Venezuela Hugo Chavez la mais peuple de y'a Hugo Chavez b'u bolo kosɛbɛ Turquie Erdogan peuple de Erdogan bɔ sɔrɔsiw bolo Mali la a tun bɛ se ka kɛ o u tun bɛ se ka taa fɔ an bɛ politique kɛlɛ la a y'aw sen bɔ a la fɔlɔ an bɛ bɛn a la comme Sénégal ta kɛra cogo min na Macky Sall y'a fɔ ko n'u ma sabali ko force organisée yɛrɛ dɔ bɛ fanga sɔrɔ bɛɛ ma bɔ ka Macky Sall jaabi yan Sénégalais sago ma kɛ yan bon tout simplement parce que au yɔrɔ ninnu na mɔgɔw bɛ réfléchir par le peuple et pour le peuple mais mɔgɔw bɛ réfléchir yan nɔ par moi et pour moi bon ni dialogue résultat taara k'o ye o de bɛ kɛ déception ye président yɛrɛ ma parce que ale ka laɲini il est de bonne foi a bɛ fɛ k'o ka kɛ ka ɲɛ vraiment an bɔra gɛlɛya minnu kɔnɔ an kana se ka bin o ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔnɔ
moi ne yɛrɛ ka principe ne yɛrɛ ka faamuyali la majɛ min b'a la ne yɛrɛ ye min faamuya a la o ye thématique dɔ ye ko changement climatique n tɔmɔ ne tɛ fɛ ka changement climatique yɛrɛ mɛn kulo la fiyewu wa n'i ye n kɛ ministre de l'environnement ye a tɛ fɔ Mali kɔnɔ bilen ale dun ye diɲɛ mais nkalon ma tɛmɛ a kan o waati yɛlɛma kɔlɔlɔ waati yɛlɛma n'i ko ko mɔgɔ ma ko changement climatique a bɛ komi n'i y'a fɔ dɔrɔn bon hali ni i kun ma foyi kɛ ala yɛrɛ tun bɛ kow yɛlɛma mais o bɛ se ka kɛ cogo di Moussa Traoré ka wagati bɛɛ ye constat kɛ k'a fɔ le désert est en train d'avancer et il faut lutter contre le désert et Moussa était sur le point a ye mesure ta a ka gouvernement mesure ta ani Burkina Niger fara ɲɔgɔn kan ka mesure ta Liptako gouvernement bɔr'o de kɔnɔ Sitsi bɔr'o de kɔnɔ et olu ye résultat ɲɛnamaw kɛ fɛnɛ mais on a laissé tout ça ka tugu tubabuw kɔ ko changement climatique parce que tout simplement pour que ka pétrole bɔ i bɛ dugukolo jeni dugukolo tiɲɛ de i bɛ dugukolo dégrader de pour que ka pétrole bɔ pour que ka sanu bɔ i bɛ dugukolo détruire de pour que ka sanu bɔ sanu bɔ la fɛnɛ produit min bɛ yen nɔ cyanure n'u bɛ kɛ ka sanu ko sanu tɛ sɔrɔ n'ale fana ma bon maintenant toutes les conditions sont réunies pour que exploitation minière la dugu jamana a tɔgɔ di forêt ka détruire d'accord toutes les conditions tout est fait en sorte que charbon bɔ la ka fɛn tiɲɛ bon maintenant n'a ma don i kun na k'a fɔ ko changement climat bɛ yɛlɛma de façon naturelle e ka o i bɛ ni mɔgɔ nana k'a bɛ n'i ka dugukolo tiɲɛ ko ka fɛn sanu bɔ i komi min bɛ ka kɛ Keyema zone na i bɛ wuli k'i jɔ o mais aujourd'hui o y'olu yɛrɛ kɛ acteurs yɛrɛ ye o destruction de leur propre environnement ça o de kan ka ɲɛfɔ population ye k'a fɔ changement climatique nin tɛ tiɲɛ ye a ye dugukolo a y'a ka dugukolo nɔ a y'a kɛlɛ a ka yiri tigɛ a y'a dabila a y'a ka environnement protéger n'o kɛra funteni ni jigitigɛ min b'an da la sisan funteni bɛ ban aw yɛrɛ bɛ se k'a kunbɛn aw yɛrɛ kɔrɔ aw yɛrɛ bɛ se k'a kunbɛn yanni a ka taa sigi ko tubabuw ka fɛɛrɛw d'accord oui honorable Musa Jara dialogue intermalien dakuru ɲɛ kelen a jaabi minnu bɔra ni i ye min faamuya la awa a bɛ se ka kɛ dialogue sigi kɛmɛ ka min kɔnɔ ko bɛɛ sen ka don a la inclusivité awa ni jaabi minnu bɔra est ce que bi e y'a bila minɛn jumɛn kɔrɔ a bɛ se ka kɛ Mali fana kisili wa bon jaabi minnu bɔra a ye ne yɛrɛ gan kamana na parce que ne ma dialogue ko yɛrɛ faamuya a ye min jigin kɔnɔ dɔrɔn a daminɛ na a kuma fɔlen parce que dialogue ko kuma fɔra accord quand le gouvernement a mis fin à la mise en œuvre de l'accord dialogue ko kuma fɔra o de kɔfɛ président kɔrɔ sisan bɔra k'a fɔ o y'a sɔrɔ anw yɛrɛ ye laɲini kɛ k'a mɛn k'a fɔ accord min filɛ nin ye accord in ye duguci sɛbɛn de donc il faut que président ka u ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka dankari kɛ nin na maliyɛnw yɛrɛ dama bɛ se ka sigi a ɲɔgɔn cɛ anw ye dialogue intermalien an y'a fɔ depuis accord ma ban donc accord bannen olu ye nin kuma fɔ moi je m'attendais à autre chose i n'a fɔ kɔrɔnfɛ kɛlɛ accord nana ka na dan fɛn ko la accord in signé o cadre min kɔnɔna la moi je m'attendais à quelque chose comme ça terme de référence ni fɛnw ka bɔ kana kɔnɔna la mais recommandation ka ɲɛsin yɛrɛ tiɲɛni min kɛra tiɲɛni minnu kɛra jamana kɔrɔnfɛla yɛrɛ tiɲɛni ba minnu kɛra ani sur la question sécuritaire la mun nana dégradeli ni fɛn mais o thématique b'a la donc awɔ olu b'a la mais recommandation ni fɛnw bɔlen n ye fɛn wɛrɛ de faamuya n ye fɛn wɛrɛ de ye min tɛ nin si ye parce que fɛn minnu kan ka bila ɲɛfɛ ne y'a ye olu de kɛra kɔfɛnw ye olu de kɛra kɔfɛfɛnw ye bi n'an taara ko a transition prolongée on n'a même pas besoin de dire ça ko dialogue intermalien dialogue an bɛ sigi a fɔ cogo jumɛn ko ka transition prolongée transition ye mun de ye k'anw de ka fɛn nalen don a ka d'an ye cogo min na an bɛ taa n'a ye ten de o donc an man tɛ ka dialogue ko kɔnɔ nin bɛɛ de b'a yira an na k'a fɔ ko anw bɛ fɛn dɔ kɔ dɔ kunna an tɛ min sɔn k'an dɔn quoi an t'a ɲɛdɔn quoi an t'a ɲɛdɔn donc dialogue in u nan'u sigi fɛn minnu kɔnɔ ni fɛn minnu bɛ ka fɔ nin ye je pense que a bɛ na ni gɛlɛyabaw de ye parce que a bɛ ka nale fɛn wɛrɛw créer
mɔgɔw sigilen tɛ ni min ye ça veut dire que an ye dialogue national inclusif mun kɛ o an ye assise nationale de la refondation mun kɛ o e ni min fɛn filɛ nin ye c'est comme si an y'a déplacer dɔrɔn ka tɔgɔnin falen dɔrɔn a bɛɛ kɛra kelen de parce que a bɛɛ nana waati dɔrɔn ka fɛn ka ni comité ka ɲɔgɔn ye la a y'o fɔ bon anw bolo nin kun ma se nin dialogue kun kan ka kɛ fɛn ye fɛn min i n'a fɔ assise nationale y'a fɔ cogo min na même si il va falloir être sur la même table que les Amadou Koufa là les Yak Agali là ne bolo dialogue kun kan ka o ko ninnu de ɲɛɲini on a parlé de conflit intercommunautaire aujourd'hui au chef de communauté minnu ni fɛn minnu bɛ yen nɔ olu de kun kan ka wele yɛrɛ kana a ɲɛfɔ yɛrɛ kana kuma bon an b'a fɛ a ka kɛ cogo di dialogue yɛrɛ première phase yɛrɛ kun kan ka k'o de les principaux acteurs là commission kun kan man kan tɛ ka sigi ne yɛrɛ fɛ dɛ mais commission sigilen kana terme de référence ni fɛn bɔ moi je me suis un peu retenu parce que principaux acteurs n'ont pas dialogue là il y a des acteurs clés dans tous ces secteurs là mɔgɔw bɛ minnu dɔn maliyɛnw bɛɛ bɛ minnu dɔn maliyɛnw bɛɛ b'u yɛrɛ ye o la n'olu yera sa autour de la même table là a bɛ fɔ ko le vrai dialogue tɛ dɔwɛrɛ ye sigikafɔ de an b'a fɔ ko sigikafɔ ye daminɛ mun an y'a ɲini k'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ même aujourd'hui an ka ta sur le plan politique il y a des gens an ye minnu traité d'apatride maintenant an sɔnna k'an ka taa dialogue la il faut être accepté aussi d'être sur la même table que ces gens là nous devons traiter comme apatrides. Nous devons avoir la force des arguments aujourd'hui pour les contrer. On ne doit pas avoir peur de Kabounou. Nous, au Kera, ça veut dire que en conviction, tant on est là, on met quelqu'un qui fait, on met quelqu'un qui tient. Donc, dialogue de recommandation, on boit 600. Tiens, là, ni à phase régionale, nous n'y faisons pas. Ça a donné. National, c'est qui s'y bon, phase nationale, on a fait fɛn falen o la o tɛna se ka fɛn falen o parce que anw mago bɛ fɛn minnu na k'olu kan ka ye k'a fɔ k'olu kumaw kan ka fɔ je pense que o bɛɛ bilala de côté de o bɛɛ bilala de côté donc vraiment ça donne a bɛ se ka fiɲɛ don dialogue kɔfɛ jamanakuntigi sigilen bɛ ka min kɔnɔ a bɛ se ka fiɲɛ don o la bɛn basigi jamana ɲɛtaga lakana a tɛna sɔrɔ nin cogoya in na tan a tɛna sɔrɔ nin cogoya in na parce que an ye phase communale minnu ye fɔlɔ kana les phases régionales ni district ninnu n'i y'a ye dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ Mali tolen don Beni Wiwi la tu viens a labɛnnen don ka na anw de bɛ taa an ka taa transition ka prolonger mais c'est pas ça an ka mɔgɔw to yen u k'u hakilinaw fɔ ni mɔgɔw hakilinaw fɔra ne bɛ na sisan nɔ en tant que politique ne bɛ na tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ démocratie la a man kan tɛ bi parti politique ka ci si j'ai la force des arguments là mɔgɔ fɛn fɛn bɛna o dialogue communal la mɔgɔ bɛ se ka adhérer la yen nɔ et puis an bɛ recommandation min ta yen o ye recommandation retenue o mais ne man kan tɛ ka ban k'a fɔ o kuma ninnu tɛ fɔ n ka na ni terme préétabli dɔw ye non an bɛ kuma nin de kan an tɛ kuma nin kan n'i ye phase communale ninnu jateminɛ a caman basé o de kan dɔw taara ka taa kuma dɔ fɔ ko non an mana nin kuma la yan nin kuma tɛ fɔ yan nɔ donc dialogue kun ye mun ye donc ne kɔni bolo président ye laɲini min kɛ n'an bɛɛ y'an yɛrɛ retrouver a la a ka 31 décembre la k'a fɔ ko dialogue min bɛna kɛ o dialogue ni min bɛ ka kɛ sisan anw ka faamuya la kelenw tɛ ayiwa an balimaw o kuma na jama ko di e ko waati ma se an b'a lajɛ ka sonsoro yan nɔ hakilila an ka maa welelenw u ye hakilila di kosɛbɛ baabu fila in kan min bɛ tali kɛ kuma min cayalen bɛ CNT nɔfɛ bi n'o ye CNT ka musakako ye ani sigafɔ min bɛ senna jamanadenw yɛrɛdama ni ɲɔgɔn tɛ dialogue intermalien awa an ka maa welelenw kun ye Yakuba Kulubali ale ye m'a faamu ayiwa d'accord n y'a faamu Yakuba Kulubali n y'a faamu Amadou Yakuba Kulubali ale ye coalition des organisations de la société civile awa bolofara min ɲɛsinnen bɛ yurugu kɛlɛli ma ale tun b'o tɔgɔ la an ka kɛnɛ kɔnɔ ale y'o chargé o conflit ye ka taa se honorable Musa Jara député kɔrɔ dɔ Bamakɔ sigida 4 na an bɛ min kɔnɔ yan ka taa se Amadou Umar Jalo kunnafonidila don ninnu de tun b'an ka kɛnɛ kan ne yɛrɛ tɔgɔ ko Amadou Jalo Bokar Traoré ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la radio fan fɛ Lamine Kulubali min ye Sangare ye olu tun bɛ k'an bila jabarani sanfɛ ani Salimata Ouedraogo an b'u bɛɛ lajɛlen fo jɛmukan in ni tun y'a ta ko 144 de ye ni Ala sɔnna segin bɛ k'a kan sini sibiri fana nɛgɛ kanɲɛ 9 ani kari nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ni minnu ma se k'a lajɛ an ka bɔlɔlɔw fana sanfɛla la page Joliba TV News ani Joliba FM fo ka taa se Canal Plus ma Segu Bamako ani Sikaso an b'aw bɛɛ fo dantɛ foli min na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ